pour vous donner nos salutations pour et à toute la communauté globale de la communauté ahmadiyya de 59e Jalsa Salana des Royaumes-Unis. Je voudrais envoyer mes meilleurs souhaits à vous pour une bonne conférence. Ici, en Suède, nous avons une très bonne coopération avec votre communauté et je suis beaucoup de gratitude des valeurs que vous apportez. Apprendre plus sur les uns et les autres et vivre en... Je vous envoie pour l'Assemblée générale et pour le calife et tous ceux qui se sont venus ensemble. Nous vivons dans un monde qui est divisé. Nous avons besoin de la paix et le besoin d'avoir ce respect. La sainteté a toujours été un flambeau. L'importance de la paix, de la compassion et du mutualisme. La contribution de la communauté ahmadiyya à la société a été remarquable. Les efforts humanitaires et éducationnels, votre dédication à servir l'humanité est absolument admirable. Je voudrais souligner le leadership de Sa Sainteté Hazrat Mirza Masroor Ahmad, un vrai avocat pour la paix. En 2024, dans la conférence sur la paix, il a parlé du fait qu'il faudrait utiliser toutes nos énergies et forces pour établir la paix pour que nous puissions vivre dans un monde où il y ait la prospérité et non pas d'inégalité, la crainte. Nous connaissons la communauté Islam Ahmadiyya, continue à être maltraitée. Et dans le Parlement, nous avons fait des présentations pour partager. Nous sommes avec vous pour la sécurité des Ahmadis autour du monde. Je suis heureuse de partager avec vous cette conférence que vous avez. Merci beaucoup. Je voudrais maintenant inviter notre premier orateur, Dr. Rémi Ranger, un membre de la Chambre des Lords, de la Haute Chambre. Il est le président de diverses institutions. Il a été élevé au rang de Lord depuis, et je l'invite au micro à faire nous donner quelques paroles. Assalamu alaikum, dit-il. Au nom du forum, l'association Sikh de la Royaume-Uni, je vous transmets les bons souhaits de ma communauté. Nous sommes inspirés par le leadership de Hazur, son message de la paix. Nous voyons tous l'amour pour tous et la haine pour personne est extrêmement plus important aujourd'hui que dans le passé où les gens se combattent les uns les autres. La religion, c'est quelque chose de privé. C'est entre nous et notre Créateur. Nous ne devons jamais haïr les gens au nom de la religion parce que si nous faisons cela, nous ne pouvons pas être un Dieu qui nous aime. C'est Dieu qui nous a créés. Nous sommes tous enfants d'un seul Dieu. Il n'y a qu'un seul Dieu. Et donc, il faut habiter, coexister avec l'amour. Et toutes les religions nous enseignent qu'il faut être craindre Dieu et partager ce que nous avons avec la communauté. Et faire de chacun d'entre nous un bon citoyen. Et mon message, donc, vous êtes très disciplinés. Je n'ai jamais vu un Ahmadi qui se combat avec quelqu'un d'autre. C'est le secret de votre succès que vous êtes continué à faire créer le progrès, à développer. Et les messages que vous recevez de tant de gens démontrent que vous êtes aimé par tous. Finalement, je donne toujours l'exemple comme
le fait qu'un petit pays comme l'Angleterre est si fort, c'est la valeur de respecter tout le monde. Vous célébrez votre religion sans de problème autour. C'est cela la force de ce pays. Dans d'autres pays, vous ne pourriez pas le faire. Et cela serait la faiblesse de ces pays-là. Donc, je vous souhaite encore une fois un très bon Jalsa Salana. Et je suis heureux de revenir encore une fois. Merci beaucoup. Le prochain orateur vient de l'Indonésie. Yahya Esbia est un enseignant à l'université de Java. Il a été dédié sa vie à créer des ponts entre les divers groupes. Il a travaillé avec la communauté Ahmadiyya en Indonésie pour promouvoir la tolérance et l'inclusion et la protection des droits des minorités. Je l'accueille et lui demande de lui faire quelques paroles. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Votre Excellence, mes frères et sœurs en humanité et les bons enfants, que la paix et les bénédictions de Dieu soient sur vous. Jazakallah. Merci pour m'avoir invité ici. Je suis honoré d'avoir cette occasion d'être par rapport à la Jalsa Salana, qui c'est la première fois que je prends part à une conférence de la communauté Ahmadiyya. Souvent, les gens regardent la Jamaat Ahmadiyya avec des suspects. Et je vois ici, vous êtes tout à fait disposés à recevoir des critiques de mes consoeurs. En tant que quelqu'un qui est dans la psychologie de la paix, c'est le préjugé que vous avez, c'est le Coran nous invite dans le Surat Al-Hujurat. Il faudra être tolérant envers les gens. Et donc, je suis venu pour écouter, pour voir et pour reconnaître la lumière qui chante La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ce que j'ai trouvé ici au cours des 3 derniers jours m'a touché profondément. La récitation du Saint-Coran et les poèmes spirituels, les nazam, sont si beaux et qui vous amènent tous ensemble, les Ahmadis. Et parfois, cela m'a presque fait pleurer. Malgré que nous puissions avoir des désaccords sur certaines interprétations, j'ai vu dans la communauté Ahmadiyya le même engagement pour créer la corité dans le monde, qui est comme le même but que mon organisation, Mohammedia, avec 40 millions de membres en Indonésie, avec plus 170 collèges et universités, des centaines de cliniques et d'hôpitaux et certain nombre d'activités pour essayer d'aider ceux qui sont marginalisés dans la société. Donc, avec tous ces programmes, là, comme pour l'Ahmadiyyat, nous avons aussi des programmes pour les volontaires, Amal Salah, Fastabiqul Khairat, et pour essayer de concourir les uns avec les autres dans les bons travaux. La conférence donnée par le Hazur m'a touché profondément, et l'emphase qu'il a mis sur le fait qu'il faut créer la paix autour de nous, cela m'a touché. Et c'est
nous font un peu la même chose dans le plan mondial en Indonésie, parce que l'islam, c'est un rahmat pour toute l'humanité. Et malgré que nous ayons des différences, mais on les respecte. Je souhaite que si plus de musulmans faisaient des choses comme vous le faites, comme le saint prophète Mohammed sallam a demandé, nous serions que il pourrait y avoir des différences, mais à la fin, en fin de compte, dans un monde déchiré par la polarisation, souvent il y en a beaucoup. Je suis debout devant vous pour vous inviter à vivre la sagesse de l'islam et le pouvoir de la psychologie et le fait qu'il faut avoir de la solidarité mondiale et que nous nous attachons plus à toutes ces valeurs. Ma première mission, c'est de nourrir l'islam pour créer la compassion, la justice et la libération collective. Je vais terminer en citant Nelson Mandela. Personne n'est né en haïssant les autres. Il faut apprendre. Il pourrait être amour pour tous, haine pour personne. Merci beaucoup, c'était des paroles touchantes. Je suis honoré que vous ayez venu à notre Jalsa et vous avez vu qu'il n'y a aucune différence entre les autres musulmans et nous-mêmes. Merci beaucoup. Là maintenant, un message vidéo de Yann Murray, qui est membre du Parlement pour les travaillistes. Il a été un membre du Parlement depuis 2010. C'est un ami de la communauté et il a déjà assisté à notre conférence sur la paix. Merci beaucoup pour cette invitation que la Jalsa Sana. C'est un très bon honneur de m'adresser à vous. Beaucoup d'entre vous sont venus de l'Écosse. Vous allez voir des milliers de centaines et de milliers d'Ahmadis de l'Écosse. Et votre attachement à la paix, à la compassion et le respect mutuel est une partie intégrale de la société écossaise. Il y a 3 jours pour apprendre et que l'État... merci beaucoup et que vous ayez un Jalsa très béni. Merci beaucoup. Notre prochain orateur est du Bénin, Chabi Adam Binto, qui est un membre du Parlement du Bénin. Elle est quelqu'un qui sert pour le ministre, le Premier ministre, et qui a travaillé. Elle a été reçue de commande de l'Ordre national du Bénin. Elle est une amie de la communauté. Elle est venue du Bénin pour être à la Jalsa. Je l'accueille aussi aujourd'hui et lui demande de s'adresser à nous. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Votre Excellence, je suis le conseiller politique pour le président de l'Assemblée nationale du Bénin. Son Excellence, Louis Boisvenu, j'ai l'honneur de représenter ici aujourd'hui. C'est avec beaucoup de joie et ensuite, mais avec un sentiment très profond de solidarité que je vous amène le message du chef, un message de paix, de solidarité et de respect interreligieux. Un message qui s'aligne
avec amour pour tous et haine pour personne. Votre Excellence, chers frères et sœurs, notre monde fait face à beaucoup de problèmes. Il y a des divisions et il y a haine qui continue à grandir parmi nous. Donc plus que jamais, nous avons besoin de la paix. Une paix qui est ancrée dans des exemples positifs, qui est bâtie sur la cohésion sociale. Le Bénin, notre nation bien-aimée de liberté et de tolérance et de dialogue, c'est une famille qui est attachée à ce que vous faites sous le leadership du président de la République. Notre mot d'ordre, fraternité, justice et travail reflètent les mêmes valeurs que votre communauté. Cela nous rappelle que la paix est le fondement de tous les développements. Et donc, c'est notre devoir de bâtir l'amour et de tenir debout pour soutenir la tolérance à travers des gestes au nom du président de l'Assemblée, je félicite votre communauté pour vos engagements, spécialement au Bénin. Vos efforts ont un effet formidable, un impact formidable et durable pour nous. Et je dis cela pas comme quelqu'un qui vient de l'extérieur, mais comme quelqu'un qui a été témoin. J'ai été témoin personnel. Alors que j'étais ministre des Affaires sociales et du microfinance, je souhaite et j'espère que ces initiatives vont continuer à l'avenir et vont grandir dans toute l'Afrique de l'Ouest. Et votre Excellence, c'est plus que moi. Laissez-moi vous encourager à continuer à répandre ces messages de fraternité, spécialement à nos jeunes, à nos enfants, pour que nous puissions créer l'unité au lieu de la haine et la dignité. Il faut nous rappeler que sans la paix, il n'y a pas de progrès. Il ne peut pas y avoir de progrès. Pas de dignité, pas d'avenir. Et l'avenir pour la paix et l'amour, c'est notre responsabilité collective si nous voulons continuer à rester vivants. Donc, selon ce que j'ai entendu hier dans le message de Son Excellence, je souhaite qu'Allah accepte toutes les prières, que les hommes respectent les droits des femmes et qu'ils font leur rôle et que nos enfants puissent grandir dans cet environnement. Merci beaucoup. Merci beaucoup pour ces messages formidables. Le prochain orateur est Edith Yassikari, le roi. Un roi au Nigeria, c'est un ami proche de la Jamaat.
qui a, nous avons travaillé avec lui pour mettre sur pied. Nous avons donné 500 hectares de terre pour l'université. Je l'invite à nous dire quelques paroles. Wa alaykoum salam wa rahmatullah. Je m'appelle Shawal. Au Nigeria, je voulais vous amener un message d'amour et de paix, tout comme la communauté Ahmadiyya. Je vous transmets comme ma joie au calife pour l'établissement, l'assentiment qui a été donné, l'université qui a été établie chez nous. Je dis à toute la communauté, à votre Jamaat, que nous avons obtenu l'agrément et que ma communauté est très heureuse, très content. Et on m'a envoyé ici pour vous partager avec vous ce message. Je voudrais vous inviter à le calife, que le campus de cette université, le campus principal, pour le développement de la spiritualité, il doit être mis en forme de le souligner. S'il vous plaît, aidez-nous pour que l'université des étudiants puisse. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Nous avons maintenant une présentation vidéo. Cette fois-ci, d'un invité très honoré, son Excellence John Dramani Mahama, le président du Ghana. Il a une longue carrière politique. C'est son deuxième terme en 2013 à 2017. Il est aussi le président d'une association africaine. Et il était président à notre conférence annuelle au Ghana cette année-ci. Mes invités, membres de la communauté Ahmadiyya Outre-du-Monde, je voudrais donner le message de la communauté est une lumière qui partage la paix et l'unité. Au Ghana, nous sommes heureux d'avoir une communauté Ahmadiyya qui est dynamique et qui contribue dans l'éducation, la santé, dans les développements sociaux. Vos écoles, vos hôpitaux sont pas seulement des projets, mais ce sont des expressions vivantes de le motto l'amour pour tous, haine pour personne. Je voudrais saluer le calife. Ses paroles m'ont donné la force et cela m'a rappelé que le leadership qu'il montre à tous les. Plus tôt cette année, j'ai été à la convention annuelle de la communauté ici au Ghana et comme par le passé, j'ai été impacté par la discipline, l'humilité et la clarité morale qui est partie de ce que fait la Jamaat. Dans mon administration, j'ai des membres de la communauté qui sont dans des postes clés. Que cette conférence crée un monde qui soit plus juste. Jalsa Mubarak à chacun d'entre vous. Merci. Wa alaykoum salam wa rahmatullah. Jazakallah. Merci beaucoup. Notre prochain orateur, c'est le conseiller Evans, qui a été le assistant venu de l'Irlande pour nous et avec nous ici à la Jalsa. Je l'invite à venir quelque part. Assalamu alaikum. Je suis vraiment humble
Et je suis Caroline Chive et j'ai le privilège d'être le vice-maire en Irlande. Depuis que je suis un conseiller, j'ai travaillé étroitement avec la communauté Ahmadiyya Galway et j'ai été présent à plusieurs programmes et des événements qu'ils ont créés et j'ai pu être la Jalsa annuelle qui a lieu là-bas. À travers ces expériences, j'ai été témoin personnellement de votre travaux que vous faites et la différence que vous faites, non seulement avec le service pour la communauté et les œuvres charitables, et à aider les autres, quel que soit le arrière, ce qu'ils ont fait. Et votre message, amour pour tous et haine pour personne, n'est pas simplement un motto, c'est une façon de penser qui a une résonance dans travers le monde où il y a ces valeurs, on en a besoin. Je voudrais vous féliciter pour l'impact positif que vous avez en Irlande, ici au Royaume-Uni et autour du monde. Je vous souhaite beaucoup plus de succès dans tout ce que vous faites. C'est un privilège d'être avec vous aujourd'hui et je vous remercie pour votre accueil chaleureux, pour d'être présent ici aujourd'hui. Merci beaucoup. Nous avons maintenant une autre vidéo, une présentation qui vient d'un ami, Saïd David, qui est le leader le parti politique libéral-démocrate, le vice-président de la communauté, l'association des amis de la communauté Ahmadiyya. Il a eu beaucoup de rencontres avec le calife. Il est proche du calife. Il a recherché les conseils du calife et nous allons maintenant écouter son message à lui. Je souhaite d'être avec vous cette année-ci. J'ai eu plaisir avec des gens autour de nous et je vous ai écouté parler spécialement le calife. Et je voudrais le féliciter, le calife, en mon nom et aussi pour les membres du parti politique libéraux. Et le calife a été un leader mondial et il a encouragé la paix et notre monde a besoin de ce genre de leadership pour la paix. Mais le travail que fait la communauté Ahmadiyya ici et dans le monde doit être aussi reconnu et célébré et je voudrais vous remercier pour cela. Et le travail charitable que vous faites à travers le Royaume-Uni, à travers le monde et Humanity First est vraiment inspirant. Et je voudrais célébrer cela, vous féliciter pour tout ce que vous faites. Et je voudrais aussi d'être avec vous, me mettre de vous pour vous soutenir contre les discriminations que votre communauté a à faire face. Mais naturellement, je parle de la discrimination et la persécution que vos frères et sœurs ont à faire face au Pakistan. Je suis avec vous contre de telles discriminations. Mais je voudrais terminer sur une note positive. Je voudrais vous remercier pour votre amitié, votre soutien et pour rappeler que le Parti libéral-démocrate est là pour vous aider. Merci beaucoup pour le travail que vous faites et pour bâtir la voie vers un monde plus paisible. Donc, l'amour pour tous et haine pour personne. Merci. Ed. Notre prochain orateur, c'est un autre, son excellent, l'archbishop de l'Inde. C'est quelqu'un qui a été nommé l'annonce. Il a été formé comme un prêtre en 1980 et dans le
groupe diplomatique. Il a, il a servi dans des postes diplomatiques autour du monde, en Irlande, en Kazakhstan. Nous sommes honorés de l'avoir avec nous aujourd'hui, et avec le message du Vatican. Je l'invite à s'adresser à nous. Votre sainteté, mes frères, sœurs et sœurs de la communauté musulmane Ahmadiyya, euh, l'annonce apostolique vous envoie la salutation PS annuelle pour votre conférence annuelle qui a été établie par votre fondateur, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, pour faire en sorte que chaque individu puisse faire l'expérience de la religion et approfondir leur compréhension de Dieu. Nous apprécions l'effort que vous faites de la communauté Ahmadiyya, spécialement au Royaume-Uni, où vos membres ils promouvoient la légalité. Donc vous êtes une communauté qui a beaucoup d'œuvres humanitaires. Vous vous souciez des sans-abri. Vous faites aussi des dons de sang. Et ces activités sont un testament de votre engagement dans l'humanité, mais c'est aussi le fait que ce n'est pas seulement des paroles, mais vous êtes aussi dans l'action.
External Affairs Secretary of the Ahmadiyya Muslim community, joined the expert panel discussion at the launch event, sharing his experiences and perspectives and how we can work in partnership to champion FORB for all. I look forward to our continued collaboration on this important agenda. I wish you every strength as you continue to stand together for freedom of religion or belief for all. Thank you very much. And our final speaker this afternoon is a very good friend and a long-standing friend of the community, Dame Siobhan McDonough MP. Siobhan has been a Member of Parliament for Mitcham and Morden since 1997. She serves on the Treasury Committee and previously on the Women and Equal Rights Committee in the Westminster. She's chair of the All-Party Parliamentary Group for the Ahmadiyya Muslim community since it was founded in 2010. She has been a great advocate for the community. It gives me great pleasure to welcome her to our Jalsa Salana and invite her to come and say a few words. Thank you very much. I'm delighted to be here. In spite of having been the chair of the all-party parliamentary group for the Ahmadi Muslim community for a considerable number of years, I have never had the opportunity to attend Jalsa Salana. I've heard about it from my colleagues in Parliament, but I did not expect the size, the level of organisation, the commitment that you all show to your great faith. This is a testimony to the Ahmadi community, both in the UK and around the world. You can be truly proud of all that you represent today. And I am proud, as the Member of Parliament for the Baitul Futu Mosque in Morden, of your being part of my community and of all the work you do for people of all faiths and no faiths, for your charitable giving, for your commitment, for your kindness and service. It is an honour to be here today, and I thank you for giving me that honour. Islam Ahmadiyya, Jamaat Ahmadiyya UK. Thank you very much. That concludes Merci beaucoup. Cela conclut notre session aujourd'hui. Le calife maintenant est en chemin et je demande à Farid pour lire certains messages que l'on a reçus. Et pendant ce temps, nous allons attendre l'arrivée de notre bien-aimé calife Ayadahullah. Assalamu alaikum. Le premier message nous vient de la part du Premier ministre du Royaume-Uni, Sir Keir Starmer, qui dit que j'envoie mes meilleurs vœux à la communauté Ahmadiyya pour la Jalsa Salana. La Jalsa Salana est une convention annuelle, est un événement très crucial pour la Jamaat Ahmadiyya, non seulement au Royaume-Uni, mais dans le monde entier. Et je suis très impressionné par le message de paix et de non-violence et du respect et de l'amour pour tous, de la haine pour personne que la Jamaat promeut. Je remercie, je suis reconnaissant envers la communauté pour toutes les activités que vous faites pour aider les gens qui sont dans le besoin et pour votre histoire, pour lever des millions de livres sterling de fonds pour les personnes en besoin. Et je salue aussi sa sainteté le calife Ayadahullah qui préside durant les sessions de la Jalsa Salana du Royaume-Uni. Keir Starmer, Premier ministre du Royaume-Uni. Nous avons aussi un message de Camille Bader, le leader de l'opposition. Donc elle envoie ses meilleurs vœux pour la Jalsa Salana. Et elle dit que cette convention est un signe d'une communauté qui est très engagée, qui prend en sérieux ses responsabilités civiques. Et
Et en tant que leader de l'opposition, je vais toujours être de vos côtés. Nous avons aussi un message de la part de Son Excellence Christine Connor Kangaloo, présidente de la République de Trinidad et Tobago. Elle envoie ses meilleurs vœux pour la Jalsa Salana. Elle dit que je suis sûr que cette convention va continuer à promouvoir la tolérance et une convention qui accueille des milliers de personnes en mettant de l'enfance sur l'harmonie, sur l'unité et le dialogue. Et il est tout aussi important aujourd'hui qu'à jamais. Prochain message est de la part de John Senney, membre du Parlement de Scotland. Il dit Scotland est une société multiculturelle où les gens de différentes confessions peuvent vivre en harmonie. L'événement comme la Jalsa Salana nous aide à renforcer nos liens entre les différentes communautés, qui est une convention qui élimine les craintes, et il envoie ses meilleurs vœux à tous les participants de la Jalsa Salana. Notre prochain message est du lieutenant de Hampshire. Il écrit en tant que le représentant personnel du roi, il dit que j'espère que cette convention va connaître du succès. Et je le sais aussi que la convention ici en Angleterre est aussi une convention internationale. Et on aura aussi l'occasion, et cette convention sera bénie par la présence de sa sainteté le calife. Et il admire la tolérance, le dialogue et la paix que la communauté transmet. Le prochain message est de la part du bureau Tim Walz du gouvernement aux États-Unis, et il écrit que votre travail et votre engagement pour promouvoir les communautés musulmanes et votre service et philanthropie, j'admire donc votre engagement. Et de la part du Minnesota, j'aimerais reconnaître le travail important que la Damat Medina Hadia fait, et je vous salue à l'occasion de la Jalsa Salana du Royaume-Uni. Nous avons aussi un message spécial de support de Edinburgh. Je vous admire et je vous demande une communauté sikh. Et je suis très reconnaissant pour les activités humanitaires que vous faites. Et vous êtes un signe. Je vous admire et je suis très reconnaissant pour les activités humanitaires que vous faites. Et vous êtes un signe qui nous... La communauté Ahmadiyya, il a dit, se distingue de notre communauté avec son travail interreligieux qu'elle fait. Il a dit là où le monde est en train de se diviser, votre convention est une marque d'unité, d'harmonie qui ramène. Donc voilà donc que la communauté a un message que l'on a reçu pour la Jalsa Salana, et maintenant nous attendons l'arrivée de notre bien-aimé calife Ayadahullah Ta'ala bin Assaïl Aziz. Donc voilà donc certains messages que l'on a reçus pour la Jalsa Salana, et maintenant nous attendons l'arrivée de notre bien-aimé calife Ayadahullah Ta'ala bin Assaïl Aziz. Jalsa Salana UK, Jamaat Ahmadiyya Alamgir, Nare Takbir.
السلام عليكم. Assalamu alaikum. Raza, as we wait for Hazur Anwar Ayadullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz. Salam alaikum. On voit que le chapiteau est rempli jusqu'à ses limites et ils sont tous en train d'attendre la venue de notre bien-aimé calife Ayadullah. Et le 59e de sa Salana, la session de clôture de cette jalsa va bientôt commencer. Vous venez d'entendre les impressions de certains invités. مهدي مبعوث فينا ومطاع وهو المأمور ومطاع وهو المأمور أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نحن بصدق بايعناك وعلى العهد عاهدناك إنا معك يحيى مسرور المنصور يحيى مسرور المنصور يا قائدنا ومربينا ومعلمنا ومزكينا ومعلمنا ومزكينا بالحق تقود أمانينا لصروح المجد المسطور لصروح المجد المسطور تتلو آيات الرحمن وتزكينا بالقرآن بالحكمة أكرمك المولى وبفيض علوم كبحور وبفيض علوم كبحور وعد الله بالاستخلاف وخليفته بالإنصاف
سلسلة من طه الهادي وحضور يتلو Alhamdulillah, the beautiful scenes of Hadiqat al-Mahdi showing our beloved Imam, His Holiness, the worldwide head of the Ahmadiyya Muslim community, is approaching the main marquee, the main hall, for the final. Alhamdulillah, the beautiful scenes of Hadiqat al-Mahdi showing our beloved Imam, His Holiness, the worldwide head of the Ahmadiyya Muslim community, is approaching the main marquee, the main hall, for the final and concluding session of Jalsa Salana, the 59th annual convention of the Ahmadiyya Muslim community. That's the convoy of His Holiness. Members are eagerly waiting for the final words of His Holiness. We renewed our bath, we listened to dignitaries, and this will be those final moments where His Holiness will speak, and then he'll end with congregational, we'll end with dua, where we all raise our hands in prayer that everyone gets benefit from this convention that we joined, and then we can go home. But just before we get to that, I'm sure this will be another very hard awakening speech and address by the Khalifatul Masih, the Khalifa of the Ahmadiyya Muslim community. These are those fortunate individuals that have flocked together from every continent of the world. They have saved their monies for this. They have sacrificed their time off work. They have sacrificed their sleep in tahajjud prayer, and have gathered, and now they're waiting for those final moments to hear the words of Huzur as he enters the hall. Amir Sahib, program padhna hai. Assalamu alaikum, beloved Hazur. I would now like to read the message that we received from King Charles III. And the message reads, please convey my warmest thanks to the members of the Ahmadiyya Muslim community in the United Kingdom for their loyal greetings sent on the occasion of their annual convention, which is being held at Hadiqat al-Mahdi, Oakland Farm. I much appreciate your continued support, and I was interested to learn of the many people this year's convention will bring together, all in the spirit of unity and peace to highlight the wonderful work of your community. In return, I send my warmest good wishes to all those who are present for a memorable event. Charles. Jazakallah. Amir Sahib, UK 2024 के हमारे Peace Prize के Amir Sahib UK will now announce the winner of the 2024 Peace Prize and their feelings, and announce the winner of the 2025 Peace Prize. The Ahmadiyya Muslim Peace Prize for the Advancement of Peace is an international award that was launched in 2009. It is awarded in recognition of individuals or an organization's contribution for the advancement of the cause of peace.
There have been 16 winners to 2024 from 13 countries. It gives me great pleasure to welcome the winner of 2024 Ahmadiyya Muslim Prize for the advancement of peace. Nicola Giovanni of Italy, who currently resides in Kenya, has traveled to be with us at this Jalsa Salana. Nicola, at a young age, 20, traveled from Crimea, Italy to South India for an orphanage volunteering program, and later he then moved to Greece to work in a refugee camp. In 2018, in response to the migration crisis from Syria, he, along with 7 founding members in Italy, started the non-profit organization Still I Rise. Its mission is to provide top-quality education to refugees and vulnerable children around the world and end the global education crisis. In December 2019, his NGO filed a lawsuit with the European Court of Human Rights to safeguard the physical and psychological integrity of unaccompanied refugees. Is a result of his intervention. The court ordered an immediate solution for timely transfer of minors to a safe place, recognizing the island of Samoa's failure to comply with Article 3 of the European Convention on Human Rights, which prohibits torture and inhuman, degrading treatment. وقد شارك أيضا في الدفاع عن حقوق اللاجئين في المحكمة الأوروبية لحقوق الإنسان، وساهم في تحسين حماية الأطفال اللاجئين الذين ليس معهم أحد. وقد قدم est inclus donc dans et donc est reconnu donc au niveau international. En 2022, cette ONG a ouvert une école. Still I Rise has since opened free emergency. وقد أسس منظمة Still I Rise، ولها هي منظمة غير دينية لحقوق الإنسان، وهي مندرجة في القائمة العالمية لمساعدة اللاجئين الأطفال. وله مساهمات في مكافحة الرق للأطفال. Still Arise a été nominé pour le prix Nobel de la paix également. Nous sommes ravis donc de lui accorder ce prix. Je demande à sa sainteté le calife de présenter ce prix à la personne concernée, au lauréat donc. منظمة Still I Rise معترفة عالميا، وقد استلم مؤسسها عدة جوائز. نشيد بعمله ونمنحه جائزة السلام. ألتمس من حضرة أمير المؤمنين أن يقدم له الجائزة. حضرته لمن نقدم؟ هل هو هنا؟ السلام عليكم. Assalamu alaikum. C'est un très grand honneur de ma vie. Je ne vais pas mentir. Je voudrais présenter mes remerciements à Sa Sainteté le Calife et à toute la communauté Ahmadiyya, non seulement pour cette reconnaissance de votre part et pour m'avoir inspiré pour que je sois un homme meilleur. Vous tous qui êtes devant moi, qui font face à la discrimination, à la persécution, vous avez décidé la compassion et la paix, alors que dans la majorité des cas, les gens auraient choisi la violence. Je me sens très humble d'être présent devant vous, devant cette communauté aujourd'hui. Je vais citer un homme qui est beaucoup plus sage, qui est beaucoup plus grand que moi, M. Nelson Mandela, qui a déclaré que l'éducation est l'arme la plus puissante pour changer le monde. Et je pense que ces mots sont vrais, sont encore plus vrais aujourd'hui que dans le passé.
Cependant, aujourd'hui, plus de 200 millions d'enfants dans le monde ne sont pas à l'école. Plus de 400 millions d'enfants sont à l'école mais ne savent pas lire et écrire. Et ce qui est beaucoup plus flagrant est qu'il y a plus d'1 billion d'enfants, même s'ils sont partis à l'école et peuvent lire et écrire, ces enfants ne peuvent pas penser de manière critique, analyser ou ne peuvent pas distinguer le vrai du faux. Aujourd'hui, je suis seul, certes, mais je représente ces milliers d'enfants que nous sommes en train de servir à Still Arise. Ces enfants ne demandent pas la charité, ces enfants demandent en fait un investissement. Parce que si l'on y réfléchit à ce propos, il ne s'agit pas d'une quête humanitaire, c'est beaucoup plus pragmatique que cela, c'est cynique même. Parce que pour tout enfant à qui on prive l'éducation, nous tous, nous sommes en perte parce que nous n'avons pas de leader. Par la suite, nous perdons des artistes, nous perdons aussi des scientifiques. Si seulement on pouvait donc guérir, cela, afin que nous puissions donc trouver l'éducation. Quelle est la clé à la paix? Donc, il y a des enfants à qui on a lavé le cerveau pour qu'ils se haïssent les uns les autres. Je vais citer votre devise, amour pour tous et haine pour personne, et je pense que l'éducation est le remède à cette haine, à la guerre dans un monde dans lequel on voit la génocide, la violence, la division. Je pense que l'appel pour l'éducation pour tous ne peut pas être un fait que l'on peut ignorer jusqu'à présent. On ne sait pas donc l'étendue de... On ne va pas connaître l'importance de l'éducation tant qu'on ne va pas accorder cette éducation, tant qu'on ne va pas... Cela va se faire lorsqu'on va cesser de considérer cela comme un fardeau, mais lorsqu'on va considérer cela comme un investissement, c'est là que le monde va progresser, c'est là que l'on va connaître la paix. Je crois en cela. Merci beaucoup. Je profite de l'occasion pour annoncer le lauréat de cette année-ci, de ce 17e prix, eh bien, le lauréat de l'année 2025 est M. Grégoire Bonoff du Bénin, qui travaille dans le domaine de l'humanitaire, qui a révolutionné les soins pour des personnes qui sont affectées par des maladies mentales. Et il a œuvré donc pour aider des enfants, des personnes qui sont donc frappées de cette stigmate qu'est la maladie mentale. Et ainsi donc, il a littéralement brisé les chaînes physiques de ces enfants pour leur offrir des soins. Il est en train donc de renforcer ce soin. Et nombreux de ces personnes qui travaillent dans son ONG sont des personnes qui étaient affectées par des maladies mentales. Et donc, il est en train il fait preuve d'une grande compassion et il accorde la dignité à ces personnes. Sa mission est de mettre fin à ces pratiques inhumaines et d'étendre donc ces soins dans le domaine de la maladie mentale à ces personnes. Et il a ouvert plusieurs cliniques et des centres de réhabilitation au Bénin, au Togo ainsi qu'au Burkina Faso. Et il y a plus de 100 000 patients qui ont été traités par
son ONG, et il a 79 centres où il traite donc ces malades. Benin jamana kɔnɔ kiliniki 11 o jɔra kamalen tɔgɔ la. Baarada damadama bɛ o ɲɛmaaya fana bɛ ale bolo, a bɛɛ ye furakɛli kɛ yɔrɔw ye diɲɛ kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnyara Benin jamana kɔnɔ, o dungu do a ka dɔgɔtɔrɔso furakɛlikɛ yɔrɔ ninnu bɛ banabaatɔ kɛmɛ yirigaw de sɔrɔ o ka furakɛli dagaw la. Ni ala sɔnna ma 2025 jɔnjɔ o bɛna na di ale de ma san nata kɔnɔ ni ala y'an balo ka s'a ma. الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. अभी आपके सामने सूरतुल हश्र की आया Surahullah aye mugobla ka baro datige ne Qur'ane aya nyi aya minu galanna kabo suratul hashr kono kadamna ayatan sigina ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin amina tumutum bamanankanna ko e aw ma minu liman yara aisra alanye wa ni kilengleni be ka flelike ay feminge ka bla ayere nye sini duna akasra alanya o kada Allah taala yamasa dugulenye ni fenye aw be feminu barake aw kana ke ina fo maw ma minu nyina ala ko o ala labana ko yeru fana lanyina u yere ko o tigala mo ulude manya baliuye takma dunge oni aljina dunge ulu ko ni dedde makenye fiu aljina dunge ulu de nero soro bawyi oni qur'ane mi nyen nangu nya jigi kuluka e kuno kulu ye sramba ye monyo ye ala nyesranye fe o misaluya nunu o kuma chogo nunu ambolu fo mawye de wasa una tashi ala de ala ye ala mi foye manga batu chiecheni kana funa kira aleye ale minye kene kanku ni ko dugule ni kene kanku domba ye ale de bagama hine masaye walma turun koro hine masa ani hine kirangirane masa ale de ala mi ni foye manga batu chiena funa kira aleye mara masa jalaki bali masa kishim masa hakilatige di masa kolatle masa bele koton tala masa yere bonyale saniya be Allah taala ka bo femma o be feminu fara akale de Allah taala yeminye dali masa ye minye la danvon la bo masa ye minye sorali masa ye minye matigeli masa to nyimo be ala yeminna koni fengo fembe kabakulu la ani dugukulu bela jale be saniya foke alede masabaye min ni hikme baka ko bela jalena ni aya nunu de foraka baro datike wa alaikum assalam طوبى لكم يا مجمع الخلان ظهرت بروق عناية الحنان وبدا الصراط لمن له العينان
الوقت يدعو مصلحا ومجددا فارنوا بنظر طاهر وجناني. هذا زمان قد سمعتم ذكره من خير خلق الله والقرآن. قد جاء مهديكم وظهرت آية فاسعوا بصدق القلب يا فتياني. قد جئتكم مثل ابن مريم غربة حق وربي يسمعا ويراني. السيف أنفاسي ورمحي كلمتي ما جئتكم كمحارب بسناني. ودعت أهوائي لحب مهيمني وتركت دنياكم بعطف عناني. لا تعجلوا وتفكروا وتدبروا والعقل كل العقل في الإمعان. قد قلت مرتجلا فجاءت هذه كالدر أو كسبيكة العقيان. يا رب باركها بوجه محمد. يا رب باركها بوجه محمد. يا رب باركها بوجه محمد ريق الكرام ونخبة الأعيان. السلام عليكم. اردو ترجمہ وسیم فضل صاحب. الأستاذ وسيم فضل سوف يقدم الترجمة الأردية لهذه القصيدة من نظم سيدنا المسيح الموعود عليه السلام. सैयदना हज़रत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम का ये फसीह बलीग अरबी कसीदा आपकी तसनीफ़ लतीफ़ नूरुल हक़ से पढ़ा गया है। अब इन अशार का उर्दू तर्जमा पेश है। तुम्हें ए जमात बरादरान बशारत हो, तुम्हें ए जमात दोस्तां मुबारक हो। खुदा ताला की इनायत की चमक ज़ाहिर हो गई और जो शख्स दो आँखें रखता है उसके लिए राह खुल गया। वक्त एक मुस्लिह और मुजद्दिद को बुला रहा है, सो तुम पाक नज़र और पाक दिल के साथ देखो। ये वो ज़माना है जिसका तुम जिक्र सुन चुके हो। किससे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और कुरान से। तुम्हारा मेहदी आ गया और निशान ज़ाहिर हो गया। सो ऐ मेरे जवानों, दिली सिद्क से कोशिश करो। मैं इब्ने मरियम की तरह गरीब होकर तुम्हारे पास आया हूँ। ये हक है और मेरा रब सुनता है और देख रहा है।
मेरी अनफास मेरी तलवार हैं और मेरे कलेमात मेरे नेज़े हैं, और मैं जंगजू की तरह नेज़े के साथ नहीं आया। हिर्सो हवा को मैंने खुदा ताला के लिए रुखसत कर दिया और तुम्हारी दुनिया को छोड़ा और उससे मुंह फेर लिया। मत जल्दी करो और फिक्र करो और सोचो, और तमाम अक्ल गौर करने में है। मैंने ये कसीदा जल्दी से कहा है, और ये कसीदा मोती की तरह है या उस सोने की तरह जो कठाली से निकलता है। ए खुदा, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह के लिए इसमें बरकत डाल, जो सब करीमों से अफजल और बरगुज़ीदों से बरगुज़ीदा है। अस्सलामु अलैकुम। नज़्म उर्दू नज़्म मुर्तज़ा मन्नान साहब। القصيدة الأردية سوف ينشدها الأستاذ مرتضى منان. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मेरे बेहद प्यारे आका, السلام عليكم ورحمة الله يا سيدي الحبيب جدا. القصيدة من نظم سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. कोई दीन मुहम्मद ना पा Mais je n'ai pas trouvé de religion comparable à la religion de Mohammed. दीन मुहम्मद सा ना पाया ano ñinni ke jeen fantan nani bela jele fe fo tan sege ne ma dine wara soroy mim sega sanga ñoya ni alakra muhammadu sallallahu alaihi wasallam के निशान दिखलाए ये समर बाग़े मुहम्मद से ही खाया Il n'y a aucune religion qui manifeste de tels signes divins. Ce fruit, je n'en ai goûté que dans le jardin de Mohammed. dina shite mimi tienjira wa ibisika jiri ibisika dina min jirde modun wati be fana kala ala karaka dina jardin koronae J'ai moi-même mis à l'épreuve la religion de l'islam. Je n'y ai trouvé que lumière. Levez-vous, regardez, prêtez l'oreille à ce que je vous ai dit.
ne ɲinini kɛ yasa ka ala ka tiɲɛ ye diinɛ ko binakun kan n y'a sɔrɔ a sɔrɔ wɛrɛ foyi tɛ yen fɔ muhamadu ka diinɛ. Toutes les religions que j'ai étudiées ne recèlent aucune lumière. Qu'on s'avance et me condamne si j'ai dissimulé la vérité. Étudier ne recèlent aucune lumière. Qu'on s'avance et me condamne si j'ai dissimulé la vérité. थक गए हम तो इन्हीं बातों को कहते कहते हर तरफ दावतों का तीर चलाया Nous sommes là de répéter ces mêmes mots. Nous avons lancé les flèches d'invitation en toutes directions. आज़माइश के लिए कोई न आया हर चंद हर मुखालिफ को मुकाबिल पे बुलाया Personne n'est venu en avant pour se mesurer à nous. À cette compétition. यूं ही गफलत के लिहाफों में पड़े सोते वो नहीं जागते 100 बार जगाया C'est ainsi qu'ils restent endormis, enveloppés dans les draps de la négligence. Ils ne se réveillent point, bien que nous ayons tenté de le réveiller 100 fois. जल रहे हैं ये सभी बुग़्ज़ों में और कीनों में बाज़ आते नहीं हर चंद हटाया Ils brûlent tous d'inimitié et de rancune. Ils n'y renoncent guère, en dépit de mes maintes avertissements. लो तुम्हें तौर तसल्ली का बताया हमने लो तुम्हें Venez vers moi, ô gens, c'est là que vous trouverez la lumière.
Venez que je vous révèle le secret de la tranquillité d'esprit. Le secrétaire Talim va donc faire l'annonce pour ceux qui ont reçu des prix. Mamunu olu ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ kalanw na olu ka prix bɛna di u ma sisan o tɔgɔ bɛna fɔ ale ka o ka lajalifɛnw di u ma n'o y'u ka prix ye minnu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ kalanw na. Approuvé pour les Lajna et 91 pour les hommes. Ainsi donc, ces noms seront publiés dans les ouvrages de la Jamaat et les prix seront décernés plus tard. Voici les 36 garçons qui ont donc reçu, qui ont réussi dans leur BEPC. Je vais citer les noms maintenant. Saryab Khan, Clapham Junction, Zafir Ahmed, Guildford, Subhan Sabur, Fazal Masjid, Rizan Ahmed, New Malden, Salman Ahmed, Roehampton Vale, Zuhaib Mirza, Mosque East, Hamdan Said, Huddersfield South, Said Ataul Hadi Razvi from Leeds, Farhan Awan from Scunthorpe, Farhan Afzal from Bournemouth and Southampton, Monis Virk from Newcastle, Salman Ali, Thornton Heath, Tashif Jajja from Scunthorpe, Ajar Mansour from Greenford, Muhammad Masroor Ahmed from Malden South, Jeriullah Ahmed, Birmingham West, Ishan Ahmed, Birmingham Central, Daniel Sheikh, Carl Shorten, Faris Malik from Nottingham, Fariz Malik from Edinburgh, Farid Ahmed from Cambridge, Mirza Saad Sharif Ahmed from Islamabad Jamaat, Fazan Azim, Battersea, Wasif Rahman from Rains Park, Kaisal Gil from Islamabad, Zan Tair from Hounslow North, Manibur Rahman from Ash Jamaat, Taha Ibrahim Said from Southall, Azik Ahmed from Thornton Heath South, Masroor Khan from Lower Malden, Farhan Manib from Battleford East, Muhammad Asif from Reading, Fariduddin from Wallington, Masroor Kareem from Wimbledon Park. The names for the 20... Maintenant, je vais nommer ces 22 étudiants qui ont réussi dans leur bac. Voici les noms que je vais citer. Il y a Monsieur Daniel Ahmed from Malden South, Said Sajil Ahmed Shah from Islamabad Jamaat, Jazib Imran from Peterborough, Abdullah Said from Wimbledon Park, Saqib Jajja from Scunthorpe, Subhan Said from Huddersfield South, Farhan Afzal from Bournemouth and Southampton, Tala Ahmed from Yule Jamaat, Tawfiq Ahmed Sutton, Hamza Dar Malden Manor, Matar Ahmed Mahmood from Thornton Heath, Rasil Rathor from Luton, Noshirwan Jajja from Mosque South, Arsalan Haider from Manchester East, Taha Hamid Kareem from Solihull, Zishan Akbar from Glasgow South, Fahad Anwar from Mitcham Park, Zishan Ahmed, Glasgow South, Rana Tawheed Rahman, Huddersfield North, Daniel Idris from Aldershot South, Salman Baki from Reading. The 31 students Azuda achieved the criteria for degrees and postgraduates now follows. Riyan Rashid from Putney, Faraz Alimur Rahman from Kingston Jamaat, Tahir Farouk Ewell, Shazad Hashmi from Wandsworth, Junaid Ahmed from Birmingham North, Gibran Raja from Greenford, Janzeb Ahmed Said from Southall,
Mukrab Said from Southall, Najma Saqib from Putney, Dr. Sabahat Ahmed from Sutton, Faris Ahmed from Islamabad, Kamran Ahmed Dar from Mosque South, Muhammad Manib from Whitehill and Borden, Mirza Rizwan Ahmed from Oxford, Yahya Ahmed Nasir from Hartlepool Jamaat, Fatin Yasir from Coventry, Tawheed Khan from Hayes, Asad Butt, aklobe togo munu fokala ni ani sigida munu togo fokala ni kalande munu ye joro baw soro uka kalan yoro la ni uka diplôme soro olu togo de bega wele ani uye diplôme soro kalan yoro munu na ani sigida munu na wala antna sika o togo kelengele beda aw kloka nga ka do ga fo o togo de bega fo ni watina inshallah. Worcester Park, Dr. Zahid Tahir from Bristol, Dr. Abiyomi Ibrahim Motojo from Glasgow North, Dr. Aga Osama Hassan from Bethel Isan, Dr. Waqas Malik, Walton upon Thames. The two students that achieved the minimum criteria did their education in another country but live in the UK are Hazur, Dr. Mahid Khan from Islamabad, Hafiz Daud Ahmed from Shirley. That concludes the awards for 2025. Jazakallah Hazur. Alhamdulillah, o kalando nga toko foli o kun kera sisan inshallah. Nare takbir. गुलाम अहमद की खिलाफत अहमदिया हजरत खलीफतुल मसीह खामिस हजरत अमीरुल मोमिनीन जमात अहमदिया आलमगीर नाराए तकबीर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। Alhamdulillah anga kalfa ba bana madam sasa ustaz al-Hussein jigina bina akadakuna sanuma nunda okluka inshallah anga jaga dakuran nunda wahdahu la sharika lahu Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Si ces gens possédaient la moindre pudeur, eh bien ces personnes auraient dû lire les ouvrages du Messie promet l'Islam pour voir ce qu'il a dit et ce que dit Dieu à ce propos, ce qu'a dit le saint prophète Mohammed soit lui à ce propos. المسيح الموعود ديكو حضرت مرزا غلام أحمد القادياني ديكو كا علي مسيح موعود نما منكو كو أودي على كرا دغيالي وكما ينتي تشيي يكما تسكا كتشيي سونتي سكا سورو يكما لا na ya soro ma minnu be nin kuma in fɔ n'u kun bɛ maloya u kun bɛ imamu mahadi ka kitabu kalan Allahu taala ye mun fɔ ala kira ye min fɔ ni maa minnu ye ninnu kalan i tɛ sɔn ka kuma fɔ abada ko imam mahadi ye ala kira dɔgɔya ala kira sallallahu alaihi wasallam imam mahadi alayhi salam a ko ale ye fɛn fɛn sɔrɔ ko ale y'a sɔrɔ ni muhamadu nɔ minɛli de ye
wale nali yere bene do alakira sallallahu alaihi wasallam ka folen goro blalema Allah ta'ala yene ci de kana islamiya ci ka islamiya cari nye kono wanjira de kana dina nyana maya no islamiya ye ka nyana maya opmana masihu mi isa mi ni mahdi mi gun ko fora alakira sallallahu ka bena nyella banna ni Allah ta'ala ya fo ko min bina na nyella bana ka bena na islamiya fini kura ya ka islamiya walanda u cari nye ma nye kura ye na be na ske sababu ka nye sama kana alakira Muhammadu ka drapo jukoro ne de ye o tigi nye ne ma koshi dila nyere fe ne ma ngalonda alala ne ma kuma shifo ko de ngalonye Imam Mahdi ya fofana alayhi salam ako aw minu be kana ngalondigi ya aw be kana ngalondigi ka fo ko ne ngalondigi le ko ne kafiri ne ko yala nyete salama o chugo yala biwa aw nyete salama o chugo yala bi ngo jugu de be kan to chienin kalunye ka islamia to chien kada ode kan ikado alakira sallallahu alaihi wasallam ani qur'ane ulu ya bangi ka jira ka fo nye bilama abeka mabo ala la be nye be ola wa ali bi halisa na fara ko ma te ko nya mago te mala mami ba nya sama kana Muhammadu ka drapo jukoro welo bisaka ke tien chugudi awdu nya be nya la halala bi mami bina na ke sababu ye ka alakira Muhammadu ka walanda o chari nya kono bi no ma ke abisaka ke chugudi ikado masihu modo alayhi salam ayeni nyoro nunu wala ko soba ayeni nya ko je ko sobe ay jira ka fo wati ude be ni wati min ba jira ka fo alakira ka barake de wajibi fo ka ye kenekan wajibi fo dlani ke la ka soro kenekan ikado qur'ane ani alakira sallallahu alaihi wasallam ulu ye fe min fo ka bla ulu be ko nunu wala ka bla nye bela jelen o de kama masihu maud alayhi salam ako alaka demen minun ba le nofe akulu bela jelen ba jira ka fa ale chiye tigi inga juwu ta fe ka famuli ke masihu maud ko ako ne ya fo wati mina ka fo ko ne ye Muhammadu ka bara de nye dina wore mau kumbe bingali min ke islamiya la o fanga ka boko jugu sango chrétien fa kera sobe ka ma ba keme yirga murti ka bo islamiya la ka do chrétien ko nono halisa ona tabe au nyeta la ko makanga soro ala kira tokola min be dlani ke ina fo ko masihu maud o ko fetugene masihu maud ako aya ajira ka fo aw nyeta la halsa ka fo nyemo be mana mami be saka mau sama kana Muhammadu ka drapo jukoro ngo islamiya bilama ngo bimbe ka fa bela jele fedi anye ba la bingani be ka juguya ka ta fe dugu jeoje uka ko ke chuko ko ni be ka yelama nga Afrique kono uka ni binkali nunu ka chana chrétien de bo bislamia ka Afrique jamana kono o nye bi halsa mo be ka mabo islamia la tugunu ube ka ukunda kana geleya sraw kan maminu be murte ka islamia la kaddu srawre nunu na nanyu lu fle lu ba fodi ko mais où Allah leur a accordé le pouvoir et bien même dans ces pays les gens sont donc en train de tenter de ako islame jama ba mi na nyebura ko islamo ya ko ba ye ka fo islamo do nu nengala de barate ubulo islamia ko nono islamia tu ubulo nina atu ubulo nyena commettre ces exactions contre les musulmans et cette oppression contre les musulmans. Nous sommes en train de voir cela partout aujourd'hui. O jamana minu ni sorobate ulula Ces gens ont tout nga ne ala yu fama aucune de ces personnes fanga di minu ma o jamana kono yeno o fama ulu fana magobu ka fanga kelembe de la umago te jamana de to la jamana de to kon bisaka nyonfa ukat non no fe silame rebe saka silame nyonfa une seule personne qui a implanté ce souci dans le cœur de ses membres, mais ces gens ne veulent pas opmana mawero fana beno minu beno ka tonyo boli silame o kan nye kono à propos de cette situation aux musulmans. o beni kibera ndu soro journalu la fa bela jelefe Sont des
o tumana maa tɛ yen nɔ min dusu bɔlen don silamɛya ci laseli kama diɲɛ kɔnɔ ka silamɛw ka maaw wele k'u kunnafoni silamɛ la k'u kɛ silamɛ tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ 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 a ko i t'o maa sɔrɔ Allahu Ta'ala ye maa kelen de jɔ diɲɛ kɔnɔ nin baara in kama o ka kɛ sababu ye ka nin jama in labɛn n'o ye Ahmadiyya ye ka maaw wele ka na silamɛya yɛrɛ yɛrɛ la n'o ye Masihu Mawud alayhi salam Masihu Mawud ko a ko aw minnu ye silamɛw ye n'aw bɛ maa ɲumanw kɔ yan nɔ diɲɛ kɔnɔ aw de ye silamɛya tiɲɛ tiɲɛ a jɔnjɔ yɛrɛ yɛrɛ kɔrɔtabaw ye diɲɛ kɔnɔ a ko ɲɛ b'a la wulikajɔ min bɛ ka kɛ walasa ka silamɛya buluko ka bɔ dugukolo kan o tumana aw fana aw kan ka wulikajɔ de kɛ walasa ka silamɛya labɛn silamɛya min ye nin ye maka ko dilannen tɛ ko hadamaden fɛɛrɛ bɛ se k'a latunu o nka mun min bɛ o de ye silamɛya jugu kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ walasa u ka se k'o kɛ ɔ nka minnu bɛ silamɛya juguya la nin ye olu kɔni bɛ se ka u ka fɛn b'u fɛ diɲɛ fɛn b'u fɛ ɔ nka wulikajɔ ka silamɛya kɔni kunkɔrɔta o de dusu tɛ u kɔnɔ o tumana fɛn bɛ aw minnu fɛ n'aw ye silamɛya nka ni silamɛya kɔrɔtali dusu t'aw kɔnɔ mɔnɛ bɛ aw ma dɛ nka Allahu Ta'ala kɔni ye tɔn min sigi nin dugukolo in kan aw tɛ ka se ka wuli ka sɔn o tɔn in na aw tɛ ka sɔn o tɔn ɲɛmaa la n'o ye Masihu Mawud Allahu Ta'ala ye o min ci silamɛya kunkɔrɔtali kama aw tɛ ka sɔn o la aw bɛ ka ban o ye aw bɛ k'a juguya nin waati in kɔnɔna na silamɛya kɔni kɛra a bɛ n'a fɔ lanban nka bilalen bɛ kɛsu kɔnɔ ka kɛsu da sɔgɔda la walima jipoyi yɔrɔ min ni maa tɛ ka nafa ta a ra silamɛya kɛn bɛ o de ye aw jamanatɔw bolo Masihu Mawud ko tuguni alayhi salam a ko silamɛya in a kun bɛ ka jigin de a kun bɛ ka shuru duguma de a kun bɛ ka shuru a kun kan de o kan ka bɛɛ hami i k'a dɔn silamɛya ɲɛda cɛ ɲɛ o tɛ ka ye o diɲɛ kɔnɔ silamɛw la bi o Baritaniya jamana kɔnɔ ko ɲɛɲini dɔ kɛra jaabi min sɔrɔla o ra a ko Angleterre kɔnɔ a ko mɔgɔ caman minnu fɔlina ka na Angleterre kɔnɔ yan nɔ o maa fanba anglais bɛ silamɛw kɔniya Ainsi, en Occident, les gens s'opposent aux immigrants parce qu'ils ne voient pas le véritable islam dans le comportement de ces musulmans. Ainsi donc, dit le Messie premier d'Islam, c'est le devoir des musulmans de présenter... Anglais ou be silamɛw kɔniya o bɛ nkalon da la u b'a fɔ k'u bɛ kɛ sababu ye ka tiɲɛni de cari u ka jamana kɔnɔ ɔ nka Europe jamana n'i y'olu filɛ olu bɛ silamɛw kɔniya de koyi wa kun ka ka kumana silamɛw de olu ka silamɛya de ta a kɛcogo ɲuman de ta k'o jira diɲɛ la u kun kan ka sɔn de u joli ka bɔ u ka diina kosɔn walasa u k'u ka diina ɲɛda cɛɲi jira diɲɛ la o tuma na olu bina fili la il y avait ces livres anciens. Mais ces gens-là ne veulent pas montrer la beauté de l'islam par leurs actions et ces gens se contentent du fait que notre enseignement est parti. Ils ne savent pas que c'est Allah qui envoie des réformateurs pour... olu ma dɔn k'a fɔ anw juguw bɛ fɛɛrɛ kuraw tigɛ cogoya min na ka silamɛya juguya fɛɛrɛ kuraw kan ka sɔrɔ an yɛrɛw fana bolo ten ka silamɛya da kɛnɛ ma ten tɔ. Il y a ces critiques de ces personnes, c'est-à-dire ces attaques sont nouvelles, sont présentées d'une nouvelle façon. Et waati dɔ la envoyer ou doit envoyer de nouveaux enseignants qui, à la lumière des enseignements de l'islam, va répondre à leurs attaques. Mais les mollahs... u kun tɛ k'a faamu k'a fɔ Alahu Ta'ala diɲɛ laban na a bɛna na dilannikɛla dɔ ci diɲɛ laban na min bɛna kɛ sababu ye ka silamɛya ɲɛda kura jira maaw la o tɛmɛnen kɔ fana silamɛya jugu olu fana bɛ k'u ka juguya k'a dilan k'a fɔ fɔcogo kuraw la k'a kɛ gafew ye o tumana silamɛya dilanba kura in ɲɛda furanba kura in
o fana de kun kan ka jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ min ni kuranɛ yelen ɲɛ a bɛ se ka silamɛya jugu ka kumaw lagosi ka bɔ yen nɔ silamɛ karamɔgɔ minnu kɛ silamɛ karamɔgɔ ye n'u da ye ten dɔ olu kɔni tɛ ka fɛɛrɛ si tigɛ ka silamɛya saniya masihu mawudu kɔni y'a fɔ silamɛw ye a ko silamɛw a ko ni silamɛya lagosila waati min na ko nuru dɔ bɛna jigin nɔrɔ dɔ bɛna jigin ka bɔ silamɛya ka bɔ kabakolo la aw k'a dɔn ka fɔ silamɛya walandaw u bɛ cɛri de walasa ka kanu ni hinɛ ni balimaya de cɛri maaw ni ɲɔgɔn cɛ nka o bɛɛ bɛ ɲɛ sɔrɔ de maa y'u sɔgɔ maa la maa min ni Alahu Taala y'o ci Lailatul Qadri sura kɔnɔna nɔ suratul Qadri kɔnɔna nɔ Alahu Taala ye silamɛw kunnafoni k'a fɔ ale ka kumakanw n'a ka nabi ɲumanw bɛ jigin Lailatul Qadri kɔnɔna na o tuma na ɲalikɛla bɛɛ dilannikɛla bɛɛ silamɛya kurayabaa bɛɛ minnu bɛ bɔ Ala fɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ ci Lailatul Qadri dɔ de la n'o ye gɛlɛya waati ye o tuma na Lailatul Qadri ye waati de ye waati min tɔgɔ ye waati min dibi finna ka se finya dan na o waati yɛrɛ b'a wajibiya nɔrɔ ka jigin ka bɔ Alahu Taala fɛ walasa kana o dibi in yɛrɛkɛ ka bɔ maaw ɲɛ kan o tuma na kuma singalen de don kuma singalen de don o tuma na su tɛ waati de don n'a fɔra ko Lailatul Qadri waati de don waati dafalen su kelen ko tɛ ka da dibi bonya kan waati ka da filibanciya bonya kan hadamadenya kun kan o de kama a bɛ wele ko Lailatu o tuma min jɔra Alakira jɔyɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam ni o ɲɛ tugura ni san 1000 tɛmɛna a y'a jira k'a fɔ ni Ala ka maa ɲuman tɛmɛna waati nɔrɔma o tɛmɛna ka ban waati fin bɛ na o tuma na n'o kɛra Alahu Taala bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ walasa maa ɲuman minnu bɛ na ka na nɔrɔ jɔ mando kɔnɔna na k'olu ka nali labɛn o tuma na maa min bɛ Lailatul Qadri nɔrɔ ye o bɛ a ka ca na n'o bɛ Ala ka maa ɲɛna tɔmɔnenw jɛɲɔgɔnya sɔrɔ o tigi ka fisa maa ye maa min m'a sɔrɔ ni maa min ye o sɔrɔ i k'a dɔn o waati sɔrɔ i ka waati ka fisa maa ye maa min ka si bi ye kalo 1000 bɔ ka d'a kan a waati kɔnɔ Alahu Taala ka mɛlɛkɛw bɛ jigin mɛlɛkɛ kuntigi yɛrɛ fana bɛ na ka fara o dɛmɛ o ɲalikɛla in kan ni Ala ka yamaruya ye o bɛ jigin ka bɔ kabakolo la walasa ka na dilanni kɛ walasa nɔrɔ ka se ka jigin dusukun ka dusukun minnu labɛnnen don ɲuman nɔfɛ o maa ɲuman ninnu ni mɛlɛkɛw bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛna baara min kɛ olu bɛna baara de kɛ walasa ka ɲinan ni dibi bɔ maaw ɲɛkɔrɔ walasa ka fajiri nɔrɔ na i n'a fɔ kunungo n y'a fɔ cogo min k'a fɔ maa 100 yirigaw olu bɛ don Ahmadiya la u b'u yɛrɛ fa Masihu Mawudu ka jama kan alayhi salam n'u ye tiɲɛ dɔn u tɛ ka na gɛlɛya si ka tiɲɛ kunbɛn u bɛ filɛli kɛ yali an bɛ se ka silamɛya walanda ɲumanw bila kɛnɛ ka diɲɛ bi tile na cogo di o tɛ kɛ ni cogoya wɛrɛ ye fo Alahu Taala ye maa min kɛrɛnkɛrɛn a dilanni kama fo an ka tugu o de kɔ yɔrɔ dɔ la a ko silamɛw a ko a y'a ta si kuranɛ ayaw na Alahu Taala ye diɲɛ bi tile mankutu cogo min na o kuranɛ aya ninnu kɔnɔ k'a jira k'a fɔ a waati yɛrɛ de mago bɛ dilannikɛla la dilannikɛla min bɛ bɔ ale Ala fɛ wajibi kana dilanni kɛ n'o tɛ dilancogo tɛ cogoya tɛ ka dilanni kɛ a ko inna anzalnahu fi laylatil qadri a ko a ye filɛli kɛ a k'a ta si a ko yali nin waati dama sigilen ye yala aw t'a jate dɔn wa Alahu Taala ye fɛn min fɔ yala aw t'a jate bɔ wa yala aw bɛ nin aya in filɛ ni yɛlɛbɔnna filɛla de ye o tuma na a y'a fɔ fana a ko i k'a dɔn waati min kofɔlen ye nin ye Lailatul Qadri a ko Lailatul Qadri yɛrɛ cogoya de b'a ɲini Alahu Taala yɛrɛ k'a bolo bɔ ka maa sugandi maa min bɛna dilanni kɛ
o b'a sɔrɔ tiɲɛni ye laminili kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ waati fɔlen in bɛ o de ɲini o bɛnna san 114 ma an ka nin waati in kɔnɔna na n'o ye inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna Allahu ta'ala y'o kɛ k'a jira na ka fɔ o tuma na a ye kurakuraliba bila ka na o tiɲɛ don maa o maa bɛ bɔ Ala fɛ ka na tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ o tigi la a bɛ n'a fɔ maa min bɛ kitabu walafi a bɛ fɛn min sɛbɛn a ka kitabu kɔnɔ a bɛ kitabu in tɔgɔ da ka bɛn o ma o cogoya kelen na maa min bɛ na diinɛ kurakuraya ka bɔ Alahu Ta'ala fɛ o fana bɛ ten dɔ tɔgɔ bɛ da o la min bɛ bɛn o ma o de kama diɲɛ laban ta in welela ko masihu waati laban maa min bɛ bɔ Ala fɛ ka na dilanni kɛ o bɛna na ka na masihiya kerecɛnya fitinaw fa ka bɔ yen nɔ min kɛ o kama a tɔgɔ dara ka bɛn o ma ka d'a kan a b'a sɔrɔ kerecɛnw ka fitina sera a danden la juguya la tiɲɛni na o bɛna kɛ o tumana kerecɛnw olu y'u jija u ye fɛɛrɛ kuraw tigɛ walasa u bɛ silamɛya juguya tuguni silamɛya juguya sira kuraw olu wulilen bɛ k'u jɔ koyi silamɛya juguya kama koyi bi an b'a ye bɛɛ lajɛlen b'a kɔlɔsi silamɛ bɛɛ lajɛlen b'a kɔlɔsi silamɛw tɛ k'u taa si de ye ka fɔ nin maajugu ninnu bɛ ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ walasa u ka se ka silamɛya kɛlɛ a fura ye min ye o de ye anw silamɛw an k'an dusukun dayɛlɛ ni silamɛya dɔnniw ye Et nous sommes en train de faire le constat aujourd'hui également. Certes, on ne s'oppose pas à la religion de l'islam ouvertement. On ne dit pas donc on est en train qu'il y a cette opposition religieuse, mais c'est là aussi un autre trouble du Dajjal. C'est là un autre filet du Dajjal, un autre compagnon. Silamɛ jugu kɔni ye juguya de bila u dusukun na u tɛ dɔwɛrɛ fɛ ni o tɛ. Amir Mumina ko a ko maa min cira ka na nin fitina in kɛlɛli kama o kan ka wele ko Masih. A ko silamɛw a y'a tasi Ala k'an bɛn semaya an ka se ka nin faamu Alahu Ta'ala k'an bolo minɛ walasa an ka se ka an jɔ ka ɲɛsin wa ninnu ma a ko diɲɛ bi tile na maa min b'i tasi i bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen faamu diɲɛ bi tile na maa bɛ se k'a fɔ ko o diɲɛ ko diina kɔnɔ ko binkani tɛ yen nɔ ayi o ye Dajjal ka fɛɛrɛ wɛrɛ de dilannen ye ko kɛlɛ t'an cɛ n'o tɛ kɛlɛ jɔlen bɛ a kɛlɛ ka jugu yɛrɛ kosɛbɛ Masihu min ko fɔra diɲɛ laban na a kun kan ka ci diɲɛ bi tile in de la minɛ a nana Bukhari kɔnɔ min ye kitabu kɛnɛman ye kuranɛ kɔfɛ a nana o kɔnɔ na ka fɔ ko Masihu min bɛna diɲɛ laban na k'a bɛna kuran de kari n'o ye kerecɛnw ka gɛngɛn jiri a bɛna o kari o b'a sɔrɔ tiɲɛni kɔni sera a dan na diɲɛ kɔnɔ o tumana ni maa min y'i tasi nin ko in na a yɛrɛ tɛ tasilanbɔ yɛrɛ a bɛ kɛnɛ kan a jɛlen don kɛnɛ kan Et dans ses ouvrages, on insulte le saint prophète Mohammed et déclare que au cours de ces 1300 ans, Bimbeke silamɛ kan bimbeke silamɛya ka cogoya min na maa ba kɛmɛ yirigaw a bɛ kɛ sababu ye k'olu muruti ka bɔ silamɛya la ka yɛlɛma ka taa kerecɛnya diinɛ la u bɛ laban u t'u da de koyi u bɛ nɛni yɛrɛ fana ɲɛsin alakira ma sallallahu alaihi wasallam ani juguya waati ni waati kɔnɔ jateminɛw bɛ kɛ ka jateminɛw jaabiw di jamana nu jamanaw kɔnɔna na ka da karamɔgɔ juguw ka ko kɛcogow kan maa jugu silamɛdenw bɛ sɔrɔ ka sari ka bɔ silamɛya kɔnɔna na ka taa kana gɛlɛya siraw mɛn kitabu camanw bɛ yen nɔ bi na olu bɛ ka bɔ u falen don nɛniniw ni lagosiliw dama dama de la ka silamɛya maasanimaw nɛni san 1300 kɔnɔna na waati tɛmɛnen kɔnɔna na a tɛ bitile ɲɔgɔn tiɲɛni na binkani na juguya ye min dan bɛ silamɛya kan wulikajɔ dan bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ bi nka a ma kɛ dɔwɛrɛ ye dɛ a bɛnna fɔlen kɔrɔ bilalen de ma min bɛ bɛn bitile ɲɛfɔlen ma ka kɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ nin juguya bɛɛ bɛna kɛ silamɛya la
masihu mawudu ka wele kuma la silamɛ jamaw b'a dɔn silamɛw kun bɛ ka kɔ don silamɛya la cogoya min na kerecɛnw ka baara fɛ ani maa kunnatigɛlenw fɛ kerecɛnw bolo. N ko hali barokɛyɔrɔ dɔw la silamɛw bɛ maloya u ka wele silamɛ. I k'a dɔn alakira sallallahu i k'a dɔn kitabu dɔw walafila alakira sallallahu alaihi wasallam dɔgɔyali la ani silamɛya lagosili la. Pɛrɛnkanw bɛ kɔrɔta silamɛya ni silamɛya kira lagosili la. Mun de bɛ kɛ ka fara o kan? I bɛ silamɛya karamɔgɔ fu ninnu ye u tɛ se ka silamɛya lapasa o kɛnɛ ninnu kan abada. Munna u tɛ se ka silamɛya walanda cɛɲi ninnu ta k'u jira cogo ɲuman na de. Ka d'a kan dɔ wɛrɛ tɛ dɛ Alahu Taala y'o baara sanuma in bila a ka jɔnsanima dɔ de ɲɛ o de nalen bɛ o de b'o baara la. O tuma na bi o baara ye o Ahmadiyya kelen kelen bɛɛ ka baara ye i ka wuli ka jɔ kɛ ka silamɛya walanda cɛɲi jira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na n'i ka kow kɛ cogo ye. Masihu Mawud y'a fɔ alayhi salam a ko hakili kɛnɛma yɛrɛ bɛ jɛ n'a ye k'a fɔ diɲɛ bi tile in ɲɔgɔnna kama waati min kɔnɔna na ni binkani juguman bɛ ka ta ka ɲɛsin silamɛya diinɛ ma ani diɲɛ waati min kɔnɔ ni silamɛw sera binna u ka bin dan na wajibi de fo ka maaden jɔ maa min ka sani min bɛ se ka na silamɛya saniya ka maaw saniya ka u sama ka na silamɛya la san 1300 tɛmɛlen kɔfɛ a dɔnna o kɔnɔ na ka dɔn ka fɔ fiɲɛbilen minnu wulila silamɛya kun kan maa bɛɛ tɛ se ka jɔ nin fiɲɛ in ɲɛ koyi. Dugukolo kɔni pɔsɔni bɛɛ lajɛlen bɔra o tuma na walasa ka se k'o pɔsɔni ninnu kɛlɛ k'o buwa ninnu kɛlɛ fo fanga de ka bɔ kabakolo la Alahu Taala fɛ ka na o baara in kɛ. O tuma nin waati in de ye diɲɛ laban masihu bɔ waati ye hali denmisɛnnin hakili b'o faamu n'a ye baara kɛ n'a hakili ye a bɛ dɔn ka fɔ lahala min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi o b'a ɲini Alahu Taala ka fanga de kana ka bɔ a yɛrɛ fɛ ka na diɲɛ kɔnɔ ka na fitina sun kari n'o ye kerecɛnw ka gɛngɛn jiri ye. Ka d'a kan bi kerecɛnw ka gɛngɛn jiri n'o ye kerecɛnya yɛrɛ yɛrɛ o de bɛ ka kɛlɛ juguman da bɛɛ lajɛlen wuli silamɛya juguya kama. O tuma na ni lapasali ma kɛ nin waati in na ka silamɛya lapasa ne ko lapasali bɛna bila ka waati juman kɔnɔ de san 1400 filɛ nin ye silamɛya ka waati jatelen la ni maa ma na min ye masihu ye ka bɔ Ala fɛ o tuma na sɔn kan ka kɛ ka fɔ Alahu Taala a bɛ silamɛya to yen nɔ bin ka kɛ a kan a ka kira ka dɔgɔya ka taa se san 100 wɛrɛ ma wa. Masihu Mawudu y'a jira ko ne na kuma in de ye masihu na kuma ye ni ne man na ko tuma na ko a tɛ ɲɛ dɛ. Allahu akbar zindabad. Allahu akbar. Wajibi de fo maa de ka bɔ Ala fɛ kana. Masihu Mawudu y'a fɔ alayhi salatu wassalam ale ye nin kuma in fɔ a ka kɔrɔ san 100 ye a ko nka bi silamɛ karamɔgɔ hali bi olu mago bɛ maa de la k'a fɔ maa kɔni ma bɔ Ala fɛ kana fo masihu de kana o tuma na san 100 wɛrɛ de bɛ kɔnɔ o la sa olu ka taasibaliya kama o b'a ye k'a fɔ masihu mana fɔlɔ silamɛ fu minnu silamɛ tɔgɔ dalen fu minnu n'olu b'a fɔ k'u bɛ silamɛya lapasa olu bɛ silamɛya lapasa ni fɛn jumɛn ye silamɛya bɛ ka lagosi fa bɛɛ lajɛlen fɛ o tuma na Alahu Taala ma ka lahidu bɔ a sira fɛ dɛ Alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka lahidu kan yalo halisa olu ma bɔ a sira fɛ wa siga si t'a la Alakira ka fɔlenw o bɛ bɔ o sira fɛ nka ɲɛ bɛ maa min fɛ ka yeli kɛ olu de bɛna yeli kɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen jamakulu dɔw bɛ yen minnu jɔlen bɛ k'u yɛrɛ tɔgɔ da ko olu ye silamɛya dɛmɛbagaw ye olu b'a fɛ ka silamɛya dɛmɛ ni fɛn min ye miiri fu miiri tiɲɛnenw de ye u bɛ ka silamɛya dɛmɛ b'a fɛ ka silamɛya dɛmɛ ni kɛlɛw ni maafaw de ye k'a sɔrɔ silamɛw fana tɛ ka kɛlɛkɛminɛnw dilan diɲɛ bi tile in na koyi
silamɛya kɛlɛkɛminɛnw bɛ ka dilan maa minnu fɛ bi bi in na olu ka kɛlɛkɛminɛnw ni kunun tɔw tɛ kelen ye maa minnu bɛ ka silamɛya juguya nin ye silamɛw la olu kɛlɛkɛminɛn tɛ olu bolo silamɛya jugu de bɛ ka kɛlɛkɛminɛnw dilan min ɲɔgɔn tɛ olu yɛrɛ bolo o tuma na o kan k'u labɛn o yɛrɛ fana kama kɛ binkani minnu bɛ ka kɛ silamɛya kan bi hali maa ninnu tɛ se ka hali wuli k'u jɔ k'u bɛ silamɛya lapasa o binkani ninnu ɲɛkɔrɔ nka u bɛ se ka wuli ka jɔ kɔni labɛn k'u bɛ ahmadiyaw de situnu ka bɔ yen u ka wuli ka jɔ kun y'o de ye u b'a fɔ k'u b'a fɛ ka alakira lapasa ka silamɛya lapasa ni ka ahmadiyaw situnu ahmadiya minnu bɛ ka wuli ka jɔ minnu kɛ nin ye olu b'o ko wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen walasa u ka alakira sallallahu alaihi wasallam ka bonya jira ka silamɛya de jira diɲɛ la masihu mawud alayhi salam ale ye jihadu fɔ a ko n ka muradu tɛ n ka laɲini tɛ k'a fɔ kurawa karili ko de ka wuli ni muru ni k'a fɔ ko masihu de bɛ wuli ka na kɛlɛ kɛ maafa kɛlɛ kɛ walasa ka kurawa kari silamɛw hakilila ye o de ye nka o tɛ ne ka muradu ye ka binkani kɛ mɔgɔw ka diinɛ kosɔn n ka muradu tɛ o ye mɔgɔ minnu bɛ ban silamɛya ye olu b'a fɔ ni keguya ye k'olu tɛ bin silamɛya kan k'anw bɛ bin maajuguw de kan k'anw bɛ maajuguw de kɛlɛ o tuma na wajibi ko fɔ ka maajuguw kɛlɛ wajibi fo ka silamɛya walandaw kɔni de cari wajibi anw ahmadiyaw de kan ka diɲɛ ladɔnniya k'a fɔ maa minnu bɛ ka kuma ni nin keguya ye ɲɛ tantɔ tiɲɛ tɛ dajaliya keguya de bɛ u la wa an tɛ se k'u kɛlɛ ni kɛlɛkɛminɛn yɛrɛ kɛlɛkɛminɛn min n'olu yɛrɛ bɛ k'o dilan nka an b'u kɛlɛ ni daliluyaw de ye daliluya ɲumanw de ye n'u bina ka n'u ka kɛlɛkɛminɛnw ye waati dɔ la wajibi an b'o kɛlɛkɛminɛn ɲɔgɔn kɛ k'u kɛlɛ i k'a dɔn dɔnnibaabaw olu y'a fɔ ka bɔ hadisaw la olu y'a faamu ka bɔ hadisaw la k'a fɔ masihu min bɛna diɲɛ laban na o bɛna na diɲɛ san 1400 kɔnɔ silamɛya jate kan u b'a fɔ ko al-ayatu ba'da al-mi'atayni o kɔrɔ fɔra a ko 200 in bɛ 1000 kɔfɛ de masihu min bɛna diɲɛ laban na ale kan ka na san 200 tɛmɛnen kɔfɛ san 1300 laban yan fan fɛ o tuma na a bɛ wuli ka jɔ ka baara daminɛ 1400 daminɛ fɛ wajibi f'a ka bange 1300 kɔnɔna na walasa a ka baara daminɛ 1400 daminɛ la Siddiq Hassan Khan ale ko a ka kitabu kɔnɔ min ye al-hujajul karama ye a ko ale dalen b'a la k'a fɔ masihu a bɛna na wuli ka jɔ daminɛ san 1400 daminɛ de la aw ka nin alajɔn ye aw ka nin waliju in filɛ o sera ka nin faamu cogo min na ka bɔ alakira ka kumakan kɔnɔ ka se seereya jɔ ka fɔ san 1400 de diɲɛ laban Isa bun Mariyama ka baara daminɛ ye a ye ladili kɛ a ka kitabu kɔnɔ a ko ne ma masihu in ka waati sɔrɔ o tuma na n bɛ n denw ladi o fɔ o tuma na n'u ye Isa ye o k'ale ka foli lase a ma masihu Maudu ko a ko n'a y'a sɔrɔ ale fana kun balolen bɛ peut-être k'a kun bɛ se k'ale kɛlɛ fana ne ma ninnu ma miiri maa minnu bannen don silamɛya la olu ma se ka miiri k'a fɔ ko silamɛya ka jate la san 1400 kuma sera halisa wa o n'a ta bɛɛ lajɛlen o bɛ ka kunnafoniw di k'a fɔ masihu Maudu juguya la wa ka neniniw kɛ wa o tuma na ni Alahu Taala ma maa min dusukun dayɛlɛ dayɛlɛbaa t'a la dɛ ni Alahu Taala ma dusukun na yeli di maa min ma ka bɔ a yɛrɛ fɛ cogo si de la i tɛ se ka yeli kɛ
almasihu almaudu bafa alayhi salam ako hadisa do be dara khutne ka hadisa folinye ako masihu maudu benana nye ye nye ba jole ya kabara la sam bakileni kemenani damnela islamiyya jate kan hadisa nyare de ko inna limahdiyina ayatayn لم تكن منذ خلق السماوات والأرض ينكسف القمر لأول ليلة من رمضان وتنكسف الشمس في النصف منه وهذه ينقردي كون مهدي كبار دامن جنيه كونو كاجرا كاوجنيه ويله قال دي مهدي فوليه نايو فو مويه وبمنا كو مو به بايه de kono kera kabakolo kono tamashen fila be bo kabbe hadisa fole ma ko kalo be do munta na tlebe do munta na fila be ke sungalo kile kono sungalo meni qur'ane jigina kono o kabbe kalo munta ne tle munda imma opmana dibi be ke fo nyebe bo akala ma ka donga fo a tiana tonyo fana gera dukulo safe on ningoi no mundan flain olu fla bela jele kera samba keleni keme nani na kono na no islamia ya jate kan opmana yali dalio juma be jeya kateme ninka dalio juma be mimbe ke chie kateme ninga o ningo iminyeni na be kenaka ni kalo munda tle munda fla bela jele kera samba keleni keme nanna kono islamia ka samba keleni keme nanna kono o kono nano ma kuna ndi wula ka mahdi yoro nyini doni ba do wulu wula kujo uko ko a uko ni sanke mende kono mahdi kanga bo opma uko ko suka shitala niye samba keleni keme nani na yende daminele nye ninde mahdi bo wati ye no kera tamashan be ke kabakolo la minu bajira ka fo mahdi tay chiye opma samba keleni keme sabat melengo pew mado kono mana uko de ko ulu ya alaka mauye kulu ye masihu ye wala ma kulu ye mahdi ye ka kom bakeleni keme nani nye nga tamashan mi fora o mabange olu ye nga ne imamu mahdi ne mirza ghulam ahmad ne nga wele da puma mena tamashen dunu bangena ne de yop mana o kanga sonde masake do minu nyu yere mangutene mahdiya ye ulu kun ma minu tigra ulu ko ulu shikun tese kaninyo tamashen jira kalo tle munta ulu tse ko jira na ya soro mado bi se ka kalo munta ni tle munda jira nyela ulu kumba jira nyela hukum seka tamashen jira nyela sungalo fe opmana ne ma jira opmana wane ba fo awye kangale alala ka fo awye alami ne ni ba bolu ka fo Allah ta'ala ala tamashen dunu bla kenaka ne de ko son opmana ni de tamashen mi ni o fora ka bla ka ba Allah ta'ala fe wa fora ni barahin ahmadiya kono nya sebe yenno ka fo sharia bene ye ka bo Allah ta'ala fe sharia mi bena na jodnye be baye au kakan ka tashi ka dongo fo sharia cha maumbe no bebora asrafe kane mahdi ka chietige jira ongani ilhamu yunkonon nana Allah ta'ala yen kerengere nyani tamanshende ye tamanshien mi madi foy manine re kelempete kabine aya adama da nebise ka fo kan kale Allah ta'ala ya alkaba kono ka donga fo nin tamanshien nimbange na ne kelempede ye ne ka chietige dali de kama kenekan wambise ka fo alkaba kono kaleni kan ka fo ne de kerengerenna wati kono wati mi ni mahdi kanga bange akono nana
o ko men nin tamashiyan blala kenaga kaba ka be samba keleni kemen nani na maslame jatela opmana ayeni nya abora asrafe samba keleni kemen nani na ngono opmana wajibi do au kan ga sigina ka fo mahdi de be yeni kenen kan sallallahu alayhi wa sallam. Yeah. Allahu Akbar. Masih Maud ya fafana ako silamɛw kun b'a tugu u dusukun na k'a fɔ masihu min bɛna diɲɛ laban na k'a bɛna san 1400 daminɛ la. O masihu Maudu y'a fɔ a y'a walawala a ye walawalali dɔ kɛ a kan ngo n'a ta bɛɛ silamɛw tɛ ka se ka limaniya ni masihu Maudu alayhi salam. Masihu Maudu ko a ko e maw a ko ni san tigɛra ka waati jan kɛ dugukolow bɛ ja kɔlɔnw bɛ ja o cogoya kelen na nin waati kɔnɔna na o tuma na sanw de bɛ na o waati la walasa ka fɛn kɛ o tuma ruhaniya kow fana bɛ o cogoya de la ni ala kanw tigɛra ni kabakolo ji tigɛra ka mɛn o tuma na dugukolo bɛ ja ruhaniya dugukolo bɛ ja o tuma na o cogoya kelen na alahu taala bɛ ruhaniya jiw jigi o cogoya kelen de na ne fana nana ka bɔ alahu taala fɛ ka bɛn ruhaniya ji jalen ma dugukolo la. Maaw b'a fɔ u b'u kankɔrɔta k'a fɔ ko he ko sigasi t'a la koyi Muhamadu ka diinɛ dilanba f'a ka bɔ nin waati in na nka a ye nin ye kɛnɛ kan nin ye maaw tɛ ka sɔn a na tuguni. Masihu Maudu ko a ko maaw bɛ ka ruhaniya ji ɲini a ko nin waati in yɛrɛ de ye Masihu nali waati ye nin yɔrɔ in de ye nin waati in de ye kuranɛ aya tiɲɛ tigɛ a la ye min ye zahara al-fasadu fil barri wal bahri ye. Tiɲɛni bangena diɲɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la o n'a ta bɛɛ lajɛlen hadamadenw kan bɛ ko ayi ko masihu na kuma ma se fɔlɔ zahara al-fasadu fil barri wal bahr baharu o ye kitabu bɛ minnu bolo ka kɔrɔ ye baru ye kitabu tɛ minnu bolo ye diina ma bɛɛ lajɛlen de ko don bɛɛ tiɲɛna ɲɔgɔn fɛ diina tɛ minnu bolo bɛɛ tiɲɛna ɲɔgɔn fɛ ala maaya tɛ diɲɛ kɔnɔ pewu a dɔgɔyara fo ka taa tɛmɛ hakɛ kan o tuma na jogo yɛrɛ ntanya ruhaniya ntanya bɛ bɛɛ lajɛlen na bi diɲɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen na o de kama a kuma sera kabakolo ji ka jigin n'o ya ruhaniya ji ye nɔɔrɔ ka jigin min ye nabi ɲumanya nɔɔrɔ ye ka na dusukun labɛn dusukun nɔɔrɔ dusukun minnu labɛnnen don ka sɔn tiɲɛ na wa nuru in jiginna kaban koyi nɔɔrɔ in jiginna kaban dɛ nka maa min bɛna nafa t'a la maa tɛna caya maa caman tɛ ka sɔn ka nafa ta a ra. O kɔfɛ tuguni Masihu Maudu y'a fɔ a ko maaw b'a fɔ ko Isa bɛ jigin ka bɔ kabakolo la n'a y'a sɔrɔ o ye tiɲɛ ye Isa kan ka jigin sisan sa dɛ ka d'a kan aw minnu b'o fɔ aw kan bɛ de ko min n'an bɛ k'a fɔ k'ale ye Masihu ye k'o ye nkalontigɛla ye o tuma n'a y'a sɔrɔ aw ye tiɲɛ ye fɔlaw ye n'aw ka fɔlen ye tiɲɛ ye ka fɔ Masihu de bɛna jigin ka bɔ kabakolo la sisan kɔni a jigin kuma sera sa dɛ walasa diɲɛ kana halaki ka tɛmɛ nin kan bilen dɛ. Nka jamakuluba kɔni sɔrɔla ka ban ka Masihu Maudu tiɲɛtigiya o tuma na ni aw ka Masihu ma jigin ka bɔ kabakolo la a bɛna jigin kuma jumɛn na de o tuma na a y'a jira n na de Alahu Taala delila ka nkalontigi min dɛmɛ i n'a fɔ a ka dɛmɛ min bɛ ne kɔkɔrɔ a ye na n'o ɲɔgɔn ye o taamasiyɛn k'o ye o tuma na aw bɛ se ka tiɲɛtigiw ka tiɲɛ dɔn ni taamasiyɛn jumɛn ye.
yala o ɲɛta la hadamaden silamɛ bayirigaw bɛ ka Mirza Ghulam Ahmadul Qadiani dɛmɛ maa bayirigaw ka sɔrɔ kana fara olu fana kan silamɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu kan bɛ k'u ye silamɛ ɲɛmɔgɔw ye u bɛ ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ minnu bɛ ka silamɛya jira diɲɛ la n'u ka Ahmadiya juguya olu bɛ silamɛya tiɲɛ de ye maa minnu n'u tilennen don dusukun na olu yɛrɛw dalen b'a la silamɛ kunnatigɛlen bɛɛ lajɛlen bɛ jɔnkɔrɔ tiɲɛ kɛ k'a fɔ ko diinɛ karamɔgɔw f'u bɛ ka min fɔ u tɛ se ka silamɛya walanda jɛya maa ye diɲɛ kɔnɔ abada u bɛ se ka silamɛya walandaw tiɲɛ de ye silamɛya walanda tiɲɛ u bɛ se k'o tiɲɛ de ye o tuma na u k'u jija u ka segin ka na u hakili ma u limaniyara ni masihu ye walima ma limaniya n'a ye u kɔni u bɛ nɛni kɔni kɛ u bɛ taa maa wɛrɛw jagoya ka bila ka Ahmadiyaw nɛni nkalon kan ten ka Ahmadiyaw kafiriya n'u da ye ten k'a jira k'u tɛ silamɛ ye Pakistan karamɔgɔ bɛ k'o de kɛ ten Allahu Taala y'a fɔ Musa alayhi salam a ko i ka kuma nɔgɔman fɔ Firawuna ye nka Pakistan karamɔgɔw foyi t'olu bolo nɛni kɔ diɲɛ laban karamɔgɔw foyi t'u bolo nɛni kɔ ka sin Ahmadiya ma anw tɛ se ka se u la nɛnini na nɛni ni dɔgɔyama kuma fɔli la an tɛ se k'u nɛni an tɛ se k'u dɔgɔya anw tɛ se o la wa kuma bɛɛ ne b'a fɔ Ahmadiyaw ye u k'u jija u ka kuma ɲuman de fɔ anw bɛ kanu ni hinɛ ni basigi anw b'o de sira minɛ walasa an ka se ka silamɛya walanda cɛɲumanw jira Masihu Maudu y'a fɔ alayhi salam a ko fila bɛ yen nɔ Allahu Taala ye ne ci min kama silamɛ juguya diinɛw tɔ olu kun bɛ ɲini ka silamɛya dafiri ka ban yɛrɛ silamɛya kun bɛ ɲini ka dafiri silamɛya jugu ka binkaniw fɛ nka Ala ye ne bila de n ka se ka silamɛya walandaw ka daliyaw jira ka ɲa daliyaw do daliya minnu ye hakili ka daliyaw ye ani daliya wɛrɛw minnu ye Allahu Taala yɛrɛ ka kabako jirataw ye ka bɔ a yɛrɛ fɛ nɔ diɲɛ ma waati min yɛrɛ de bɛ o waati yɛrɛ de b'a jira k'a fɔ Masihu de kan ka ye diɲɛ kɔnɔ wajibi do wajibi fo ko de ka kɛ min bɛ silamɛya kunkɔrɔ ta diɲɛ kɔnɔ wa silamɛya ka se ka san sɔrɔ o taamasiyɛnw bɛ kɛnɛ kan ka ban koyi silamɛya ka se taamasiyɛnw silamɛya ka se mago tɛ muru la a mago tɛ bɔmu la a mago tɛ kɛlɛkɛminɛn si la ko hadamaden b'o ta ka kɛlɛ kɛ ni o ye maa minnu b'o miiri ko silamɛya bɛna se sɔrɔ ni kɛlɛkɛminɛn de ye ale ye silamɛya teri naloma ye silamɛya ka se sɔrɔ bɛ kɛ ni dusukun sɔrɔli de ye o tɛ kɛ ni muru ye o tɛ kɛ ni tama ye i ka dɔn alakira sallallahu alaihi wasallam a ye npamuru ta ka silamɛya ni niw de lakana o donni na bi n bɛ ka kɛ niw ka ni npamuru ye ka da ka juguya tɛmɛna hakɛ ka waati la silamɛw joli tiɲɛna maaw joli tiɲɛna o donni na minnu m'a min u m'a bɔn diɲɛ laban in na maaw bɛ k'a jira k'a fɔ k'u bɛ sali k'u bɛ kan ka minnu kɛ k'u bɛ k'o kɛ nka o bɛɛ lajɛlen ye kuma camanw de ye alamɔgɔya lahala de kan ka sabati dusukun na maa tɛ se ka kɛ silamɛ ni mumini ɲuman dafalen ye f'i ka kɛ f'i ka Abubakar Siddiqi ka ɲɛ de ta Umaru ɲɛ ta Usmani ɲɛ ta ka d'a kan olu ye fɛn bɛɛ lajɛlen de di Alahu Taala ka sira la nka hadamadenw firilen bɛ fɛn min kan o de ye diɲɛ ye u mago tɛ ka foyi ta k'o di Ala ma k'u bɛ diinɛ dɛmɛ ni o ye don o don u bɛ ten de u ka jago ye diɲɛ de ye u ka sun ni ka sali bɛ kɛ diɲɛ de nɔfɛ u mago bɛ diɲɛ de la u tɛ foyi wɛrɛ kɛ u mago si tɛ diinɛ in na ka diinɛ in kɔrɔta o bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ kan ko ye kunun ko o bɛ kɛnɛ kan hali bi u b'o kelen de kan o de ye limaniya ye wa o de ye silamɛya ye wa limaniya kun ye de ka mumini saniya ka mɛlɛkɛya don i la
adamade ni y'i jija kuma o kuma k'i madon ala la mumini bɛ Alahu Taala ka kumakan lamɛn a bɛ limaniya n'a ye aw kelen kelen bɛ kuma na a y'a miiri a y'a taasi yali i sera o jɔyɔrɔ in na wa i k'i miiri o la i k'i taasi o la Ahmadiyya kelen kelen bɛɛ k'i miiri o la ani silamɛ wɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen an bɛɛ lajɛlen kan k'a miiri o la yali an bɛ ten wa n b'a fɛ ka fɔlenkɔrɔ bila dɔw fɔ a hakilila jigin fɔlenkɔrɔ dɔw la minnu fɔra kiraya kan na ka bɔ kuranɛ kɔnɔ n delila k'a fɔ ka kɔrɔ a ko daliluyaw don minnu b'a jira k'a fɔ ne masihu mawudu ne ye o ye a rɔ belebele o ye de k'a fɔ masihu mawudu sigasi t'a la a bɛna waati laban na de a bɛna waati laban na a bɛna sɔrɔ fitina barika bonyala diɲɛ kɔnɔ diina kan waati laban na tuma min na ni fitina bɛ fanga sɔrɔ kojugu diɲɛ kɔnɔ waati laban selen masihu mawudu bɛna o waati de la min b'a jira k'a fɔ o de ye waati laban ye waati min fana ni masihu kan ka ye o la daliya sugu fila bɛɛ fɔlɔ ye min ye kuranɛ ayanw ani alakira ka kumakan sallallahu alaihi wasallam minnu b'a jira k'a fɔ kiyama surunyara olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔlen don a sira fɛ ka d'a kan kalo munda ni tile munda o fila bɛɛ kɛra sunkalo kɔnɔ masihu mawudu ye o kibaruya nana kuranɛ kɔnɔ wa jumi'a shamsu wal qamar o kibaruya nana kuranɛ kɔnɔ ten n ye kalo munda ni tile munda ye n y'o fɔ sisan nɔ hali a ma mɛn masihu mawudu y'a fɔ fana alayhi salam a ko dolow tigɛ ka cun ka caya a ko o fana fɔra kuranɛ kɔnɔ tuguni ko wa idhal kawakibu intatharat mana ni dolow bɛ tigɛ ka cun o kɔrɔ ye ko kana maaw bɛ dɔgɔya dɔnniba fu fɔlenw olu fana bɛ caya diɲɛ kɔnɔ wa diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'o la bi diɲɛ maa bɛɛ ɲɛ b'o la bi dɔnnibaw kɔni bilama o kɛra tɔgɔ de b'u la n'o tɛ abada dɔnnibaw tɛ n'u jogo n'u foyi ye o kɔfɛ tuguni a ko a fɔra fana k'a fɔ tile munda ani kalo munda o fana bɛ kɛ o tuma na dibi barika bɛ bonya o fɛ kosɛbɛ i n'a fɔ a fɔra kuranɛ kɔnɔ cogoya min na k'a je k'a fɔ nɔɔrɔ o bɛ kumandiya ka bɔ yen nɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye tile min nɔɔrɔ carina diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ n'o nɔɔrɔ bɛna tunun ka bɔ yen o kuma kuranɛ b'a jira k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam ka walandaw de bɛna na tunun ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ka tunun ka bɔ maaw dusukun ma n'o kɛra Alahu Taala ka hinɛ bɛ furufuru tuguni n'o kɛra a bɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ka bonya bɛ segin ka na dugukolo sanfɛ ni alakira ka baaraden gwale dɔ ye o ni mana ninnu bɛ sɔrɔ ni maa y'i taasi kuranɛ la o ahmadiyaw olu bɛna na caya i n'a fɔ a bɛ fɔ cogoya min na ko wa idhal wuhushu hushirat maa minnu n'u tɛ diina dɔn u tɛ maaya dɔn o de ye bagan ninnu ye u tɛ silamɛya dɔn o kungo kɔnɔ fɛnw fana diɲɛ bi na olu farala ɲɔgɔn kan fana ani hadamaden baganw yɛrɛw fana ka baganya baaraw u malama o fana bilala kɛnɛ kan u ka baaraw la a bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ bɛ o la olu fana ɲɛna de ye k'olu kunna tigɛlen don k'olu ɲɛ yɛlɛlen de don ni u ka o baganya baaraw ye olu fana bɛ yen nɔ o de ɲɛna ko o de ye siratilenni ye olu fana senkɔrɔ an b'a ye o ma ɲɛ yɛlɛlen bisigilen ninnu olu fana bɛ baganya baaraw kɛ olu b'a ɲini diɲɛ fana ka fara olu kan o ɲɛ yɛlɛlenya baaraw la ka sɔrɔ o baganya baara ɲuman ɲuman don a y'a fɔ fana tuguni masihu mawudu y'a fɔ tuguni alayhi salam a ko jurnaliw caya diɲɛ kɔnɔ fana o fana ye masihu mawudu ka waati taamasiyɛn ye fana
ina fa nana qur'ana ko chuga menna wa idha suhufu nushirat wa gafu du chaya be nye bitle na de kabne masiu maudu ka wati gafe bole chayara ni sababu nunu adama de be barake ni fe nunu nye ka chieni u chama kenayi nga Allah Ta'ala ye masiu maudu ka jamabo ulu fana ka ni barake minangele nunu ntaka ke ka here chay nye kono tukuni ni wati na wajibi fo ma do kunga soro ka ba Allah Ta'ala fe min bina dilani ke ni mo kunyu tashi ni dono ba kunyu tashi ukume ko inva mu koyi nga doni ba minun be no nulu to de doni ba futi ulu ko ninte fo e famu ina fa Allah Ta'ala ya fa chugo me Qur'ana kono wa idhan nujumun kadarat ulu ko ni noro dugane do pew ulu noro dugane do pew ulu te yelike fangate ke ulu la fiew ka barake na fo sebo ye barake chugo ya minna o doni ba nunu ulte islamia ka walanda nyuma nu saka taka jira nyela fiew ina fo abangene do chugo ya minna ni wati na chugo ya minna nimbela jalebe kena ka bi nimbe donné do gnye kono bi nimbe ba jira ka fo fo ala yere de ka dlani kala bo yere fa ka di gnema no te gnye tsaka dlan oko ina fa Allah Ta'ala ya fo chugo mina tuguni Qur'an kono wa idha samaa'u shaqqat ko aya umbe jigin ko bokka bakolo la ina fo kalo munda ni tle munda ulu kera chugo ya minna ani dulu tige ka chununu kada nindlembaliya inka nyalaba doni bawla ni bela jalebe kiyama surunya de tamanjen fo wa adun atamanjen yera nyefa bela jalefe wa halisa ni asabatela fana ka fa ala kira sallallahu alaihi wasallam yera ka wati o fana kiyama surunya wati de kuma bitle ngoni ngotewu الله يوفق قرآن كونه اقتربت الساعة وانشق القمر واتي سرنيلا واتي فلي سرنيلا كلو تشيرا سان باكلني كم سبات مليون كوفي ما بيسك أفوكو ما بيسك سكا ولا كوتي واتي لباني كوتي جي لباني وكمانا واجبي فو دلاني كلا ديك بو الله تعالى بكنا جي كنو نواتي نا وكمانا واتي لحالا حالسا أني كبكو منهم بي ولو بلا جلي باجرا كفو واتي مغوبي دلاني كلا الله كبو الله تعالى فكنا دلانك كبي الله تعالى كما كما فنا مسيو موديا فكوي كاد الله تعالى ينسو نمنا نما سرو نيغا فanga yede abora Allah Ta'ala de fe ka dinema ka aya ujigi aya minun saka jete ka ban fiyo mashife wa aya nunu do Allah Ta'ala yentanga jugu ka fere jugu belebele ma aya nunu kabako nunu ndo ye kabe Allah Ta'ala ka lahidu talema aya ma udogo ya ma minu nya nyini ka jugu ya bakene la kabe Allah Ta'ala ka fole ma ko inni muhinun man arada ihanataka wani nyenu fe nunu lakal ka chaya ko sobe amir mumna ko tendo nga khutuba temenuna nunu lakale awiye o kabako nunu do we minu nye kiri wulinga ma kiri tiga soula ne Allah Ta'ala ye sedima olukan wa shidirama nga wele da kono nano we shimi nyo amadi nga lontikela shima folo nembela jale bajira ka fani mwati ni yedlani kala ka wati yedlani kala min be bo Allah Ta'ala fekana nyedla wa kabako nunundo ye ko nga duwa jabira nganu baw ni interu ye wa njugu fanan toro la nga duwa ye nga duwa minum binna uka wanga duwa ye banabato keneya ni Allah Ta'ala ka jenye Allah Ta'ala ye aya chama kabako chama unjira kabako la kabako dugukula neka chiye tigi aljirali kama ado ye kafa Allah Ta'ala ye shigo chama unjira ma chama una manyu manjama una nye dugukulo fa uve
ka bɔ sindi jamana la ma ba caman kun bɛ o maa min nɔfɛ Alahu Taala ye kabako jira o la a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw Alahu Taala ye sigow jira u la ma ba caman nana bay'a kɛ n ye ka d'a kan Alahu Taala ye kabako jira u la sigow jira la k'a jira k'a fɔ n ye tiɲɛtigi ye kunungo n ye nin ɲɔgɔnna dɔw fɔ n ka kutuba kɔnɔna na aw ye wa misaliyaw ka ca kosɛbɛ dɔw ye bay'a kɛ n ye ko ka d'a kan Alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam nan'u ma sigora k'a f'u ye ko diɲɛ ka sɔrɔ banna sa dɛ o tuma na n ka khalifa bɛ yen dɛ maa ɲuman dɔw olu ladɔnniyala olu y'a fɔ k'a bila k'a fɔ ko ne de ye Mahadi fɔlen ye Ala ka maa ɲuman dɔw y'o fɔ a kabako ninnu minnu kɛra n ye ka n ka tiɲɛtigɛ jira a dɔw fana n ye a kabako ninnu dɔw ye duwawu minnu ni o donna ne ni maaw cɛ k'a fɔ an ka duwawu kɛ Ala ka tiɲɛtigi kɔrɔta ka nkalonitigi halaki o kabako ninnu senfɛ olu bɛ bila kɛnɛ kan ka kɔrɔ wa hali bi olu bɛ bila kɛnɛ kan wa maaw bɛ ka don Ahmadiyya jamaatu la maa ba yirigaw caman a ko nin bɛɛ lajɛlen tɛ Masihu Mawudu ka tiɲɛ jira wa yali ne sago ye sa ni minnu bɛ ka Ahmadiyya nkalontigiya o ka se ka n'o hakili ma sa Allahu akbar nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka diɲɛ laban karamɔgɔw bila u ka taasi u k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ ye n tɛ yen ye n'a y'a sɔrɔ u kun dilenna hali u yɛrɛ ye u kun bɛna dɔn u kun bɛ da la k'a fɔ Masihu Mawudu de ye ne ye wa n nana ka bɛn waati ma waati min ni kan ka na ka bɛn o ma wala k'a dɔn k'a fɔ Alahu Taala ye n bila ka na bɛn waati ma ka waati mago dilan waati ko bɛɛ lajɛlen ye seere ye k'a fɔ Alahu Taala ye a ka Masihu na ni k'a dɛmɛ k'a ka jama dɛmɛ wa hali sini Alahu Taala ka dɛmɛ bɛ ka Masihu Mawudu ka jama in dɛmɛ diɲɛ in kɔnɔ yan nɔ i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na i n'a fɔ n y'a fɔ kunungo n ka kutuba kɔnɔna na aw ye Alahu Taala ye jirali kɛ maaw la sigow la Alahu Taala bɛ jama bɛn se mayaw ka se ka kuranɛ cari diɲɛ fan caman fɛ diɲɛ kan caman na nin bɛɛ lajɛlen se ka kɛ ni foyi ye ni Alahu Taala ka dɛmɛ tɛ maa minnu bannen don Ahmadiyya ye u mana kɛ cogo o cogo Ahmadiyya ye na cari Alahu Taala barika la a na cari sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam zindabad zindabad Jai Zindabad Zindabad Allahu Akbar Gabe wajibi an kan minnu fɔra ka bila olu tiɲɛtigiyali an kana dan o ma ka mankan wuli ɲɔgɔn na an kana dan o ma ayi an ka wulikajɔ de kɛ o kɛlen ninnu bɛɛ bɛnna Ala ka fɔlenw ma kira ka fɔlenw ma ka bila nka fɔ an ka wulikajɔ de fɔ an k'an yɛrɛ yɛlɛma de n'o kɛra an bɛ kɛ Masihu Mawudu dɛmɛ
آمين آمين آمين. نعرہ تکبیر آمين يا رب العالمين. اسلام احمدیت غلام احمد کی خلافت احمدیہ حضرت خلیفۃ المسیح الخامس جلسہ سالانہ UK جماعت احمدیہ عالمگیر نعرہ تکبیر. حاضری کے بارے میں رپورٹ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس وقت ٹوٹل جو حاضری ہے Donc, le nombre total de gens présents est de 46 000, c'est-à-dire plus de 3 000 personnes de plus. The attendees today, De même, this time there were 1,000. il y a des représentants ou des gens qui nous ont suivis dans le monde entier. Cela dans plusieurs centaines de centres, plus de soixantaine de centres. Les gens nous suivent, nous écoutent. Il y a plus de 1500 centres, 15 000 centres dans lesquels on est en train de nous suivre. Dans 56 pays. يا حبيب الملايين أي مجد غير مجد المصطفى شمسه في ظهير نحن جدحنا له عهد الوفاء وبه صرنا جميع الأمم يا أمير المؤمنين يا حبيب الملايين الله إلينا عبده أحمد الموعود يحيي ليس للإسلام حامل بعد غير من ثبته يا أمير المؤمنين يا حبيب الملايين يا أمير المؤمنين يا المؤمنين يا حبيب الملايين أرسل الله إلينا عبده أحمد الموعود يحيي عهده ليس للإسلام حامل بعده غير من لباه ثبت القدم يا أمير المؤمنين يا حبيب الملايين يا أمير المؤمنين يا حبيب الملايين করে দাও চুরমার মুসলিম নামী যত ভাই সবে করে দাও একাকার করে দাও একাকার ওই চেয়ে দেখো দজ্জালি যারা দুনিয়া ছাইয়া হইয়াছে খারা তোমরা তরুণ লইয়া কোরআন হও তোরা আগুয়ান জাগরে নওজোয়ান খেলাফত হতে আসিয়াছে ডাক জাগরে নওজোয়ান তোমাদের হাতে আসিবে বিজয় সাথে আছে রহমান জাগরে নওজোয়ান জাগরে নওজোয়ান
शुक्र है तेरा आवाज नहीं आ रही खुदाया शुक्र है तेरा हमें जलसा दिखाया है हमें फिर से प्यारे आका से तूने मिलाया है प्यारे आका से जलवे मिलाया है खुदाया शुक्र है तेरा हमें जलसा दिखाया है हमें फिर से प्यारे आका से तूने मिलाया है Khalifa, Khalifa, el amor de mi vida. Khalifa, Khalifa, el amor de mi vida. La revelación del Mesías prometido, alayhi hará que se una a ti una gran comunidad de seguidores del Islam. Ahmadiyat zindabad, siempre brillará. Khilafat zindabad, nunca morirá. Te amo, Khalifatul Masih. Te amo, Khalifatul Masih. Inni ma'aka ya masroor. Urdu International Team. एक दिन रूबरू हम मिलेंगे उसे चश्मे नम बावजू हम मिलेंगे उसे एक दिन रूबरू हम मिलेंगे उसे चश्मे नम बावजू हम मिलेंगे उसे जो अलमदार है शाह फरान का जो मुनादी है कुरान आजान का जो समंदर सुखन हुस्न एहसान का चश्माए फैज है इल्म इरफान का चश्मे नम बावजू हम मिलेंगे उसे एक दिन रूबरू हम मिलेंगे उसे चश्मे नम बावजू हम मिलेंगे उसे एक दिन रूबरू हम मिलेंगे उसे चश्मे नम बावजू हम मिलेंगे उसे Trana Malayalam. ഭാരത മണ്ണിൽ നിന്നുമിതാ നാം ഒത്തുചേരുന്നു പ്രിയങ്കര നാം വന്ദേ ഹുസൂറിൻ ദിവ്യ സബീദത്തിൽ കൈകളുയർത്തി കേണിടുന്നു നാഥാ നിൻ മുന്നിൽ പുണ്യ ഹുസൂറിൽ ചൊരിഞ്ഞിടൂ നിന്നനുഗ്രഹ വർഷം ദീനിസ്ലാമിൻ ദിവ്യ പതാക പാരിലുയർത്തിടുവാൻ അഹമ്മദിയത്തിൻ തേരാളികൾ നാം മുൻനിരയിൽ നീളേ സത്യ ഖിലാഫത്താകും ദീനിൻ മോക്ഷ കവാടത്തിൽ ഒത്തൊരുമിച്ചൊരു വലയം തീർക്കാൻ ലബ്ബൈക്കോതുന്നു ഇഹപര വിജയം സാധ്യമതൊന്നേ നാഥായി ദീനിൽ റൂഹിൽ ഖുദുസിൻ ദിവ്യ സഹായം ഇവിടെ മിറക്കിടുവിൻ Tarana समझ तो नहीं आई क्या कहा है लेकिन आवाज अच्छी थी Tarana Urdu Germany Team. उफुक से निकला शहर का तारा उठो जवानों उठो खुदारा न होगा सुस्ती से अब गुजारा कि वक्त का है यही इशारा इमाम ने है तुम्हें पुकारा इमाम ने है तुम्हें पुकारा उठो बे अहमदी जवानों उठो मोहम्मद के पहलवानों हरीम काबा के पास बानो चलो के है इम्तिहान तुम्हारा इमाम
ने है तुम्हें पुकारा, इमाम ने है तुम्हें पुकारा। मसीह माऊद के दलेरो, उठो नेस्तान दी के शेरो, उठो उठो हाथ मुंह पे फेरो, इसे है फिर कुफ्र ने उबारा। इमाम ने है तुम्हें पुकारा, इमाम ने है तुम्हें पुकारा, इमाम ने है तुम्हें पुकारा, इमाम ने है तुम्हें पुकारा। Taranna Japanese. जलसा सालाना शुकुफुकुआरे, अल्लाह अकबर शुकुफुकुआरे। जलसा सालाना शुकुफुकुआरे, अल्लाह अकबर शुकुफुकुआरे। जलसा सालाना शुकुफुकुआरे, अल्लाह अकबर शुकुफुकुआरे। yakso kusareta meshiano khalifa, yakso kusareta meshiano khalifa, shimo benoware rani inori thamaye। जलसा सालाना शुकुफुकुआरे, अल्लाह अकबर शुकुफुकुआरे। जलसा सालाना शुकुफुकुआरे, अल्लाह अकबर शुकुफुकुआरे। अस्सलामु अलैकुम सय्यिदिना, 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 अस्सलामु अलैकुम सय्यिदिना। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। Biarani ho, efata saya sumuno, jise nyanko pankote na Muhammad ye nyamene sumafo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La Muhammadu lójíṣẹ́ rẹ̀ o. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha
ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. MashaAllah, MashaAllah, MashaAllah. Hafiz Sahib, after all of this, the enemies dare say that Ahmadis don't believe in the kalima. You can feel the love in the voices. The colors of the skin doesn't matter. The tone of the voice doesn't matter. It's the hearts that are speaking at this time. Everybody saying farewell to Hazrat Khalifatul Masih. Muhammadu Habibullah.